Chérifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn kari o kari surafanato mana dun an bɛ fasodenw wele bi kɛnɛbeleba nin kan bi su na maaba 4 de b'an bolo maaba fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Baba Moulay Haïdara ancien ministre président du PMTR donc président monsieur le ministre Inichou Folka jumɛn le bolo k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. Mba Anisu, mba Chérifula filɛbagaw bɛɛ fo ka maliyɛnw bɛɛ fo mɔgɔ o mɔgɔ min bɛ ka an lajɛ sisan an bɛ dugawu ɲini a fɛ an bɛ dugawu ɲini Mali bɛɛ u ka dugawu kɛ Mali ye ka jamana basigi Chérifula baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la n b'aw fo ka barika da aw ye su ni tile aw bɛ baara la ka kibaruya di bɛɛ ma kibaruya ɲuman k'a di bɛɛ ma donc n bɛ barika da aw bɛɛ ye minnu bɛ yan monsieur Diakité monsieur Sunkalo n b'u bɛɛ fo vraiment ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka ni saba bɛ an bɛ yan ko min kama ala k'a dilan an bolo. D'accord mais monsieur le ministre sani an ka kuma di tɔw ma an b'a fɛ ka dɔn Baba Moulay Haïdara jɔn. Bon, Baba Moulay Haïdara bɛɛ bɛ ne dɔn ni Baba Moulay Haïdara sinon ne tɔgɔ yɛrɛ ye Moulay Ahmed Boubacar mais Baba o de bɛ fɔ ne ye Baba yɛrɛ tɛ fɛn wɛrɛ ye maliyɛn de don un maliyɛn né au Mali grandi au Mali min ye kalan kɛ Mali la mana kɛ fɛn o fɛn min ye diɲɛ in kɔnɔ ala barika la ne fa ni ba ni somɔgɔw barika la maliyɛnw barika la donc n bɛ barika da maliyɛnw ye ne ye baara daminɛ depuis n fitinima ma deli ka kɛ fonctionnaire ye depuis ne fitinima n ye kalan kɛ n bɔra kalan na ne yɛrɛ taara ka projet baara de la ne yɛrɛ bɛ projet monter mɔgɔw ye fo n nana projet monter ne yɛrɛ ye donc o projet baara ya n taara n ye dɔ kɛ Gao ka dɔ kɛ Sikaso o la n ye san 13 de kɛ Sikaso n bɔra o la ne ye politique mɔgɔ fana n nana kɛ chef de cabinet ministère des Maliens de l'extérieur et de l'intégration africaine n bɔra la ka kɛ directeur général de l'autorité routière o ye fonds d'entretien routier n bɔra la n kɛra ala barika la ministre des transports et du désenclavement ka tila ka kɛ ministre de l'industrie et de la promotion des investissements ministriya n tilala la au ministère de l'agriculture bi ne ye parti min ɲɛmɔgɔ ye o ye parti malien du travail et de la refondation an ye parti créé parce que an y'a dɔn ko Mali fo bɛɛ ka wuli an ko Mali kura fo baara kura Mali kura fo maliyɛn kura Mali kura fo hakili kura donc an y'an wuli ka jɔ ka ɲɔgɔn minɛ an ye parti in créé parti in bi a kalo 6 ni dɔɔni mais alhamdulillah rabbil alamin n t'a dɔn région min bɛ Mali la an tɛ yɔrɔ min parce que an bɛ Mali dɔn Mali b'an dɔn donc ko o ko min ye Mali ko ye an b'a la ko o ko min bɛ se ka Mali taa ɲɛ an b'a la an ko refondation ye ka Mali lakuraya an ka ligne politique ye mun ye an ko bi Mali bɛ min na an bɛ transition de la PMTR ko transition ye maliyɛn bɛɛ ka affaire de c'est une affaire de tous les Maliens donc c'est pas la transition de Diakité c'est pas la transition de Baba Moulay c'est la transition du Mali donc n'i y'a fɔ k'i bɛ Mali ko i bɛ Mali ko transition ye an bɛɛ ta ye transition fana a baara min bɛ ka kɛ minnu b'a kɛ ɲɛmɔgɔ minnu b'a kɛ hadamadenw de don u ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ de u bɛɛ ye maliyɛnw de an ma taa u ta yɔrɔ wɛrɛ u ka na Mali dilan maliyɛnw de don an denw don an balimaw don an teriw don en tout cas u bɛɛ ye maliyɛnw de an bɛɛ ye kelen donc une chose est claire
n'an b'a fɛ a ka taa ɲɛfɔ an k'u dɛmɛ donc an y'o parti créé an ko an ka ligne politique ye min ye sisan an bɛ transition dɛmɛ an b'a ko wa an b'a ko ni hakili ye an b'a ko ni conseil ye an b'a ko ni an se min ye an bɛ transition accompagner n'o ye donc voilà un peu la situation du jour. Merci beaucoup Boubacar kɔrɔfɔ tɛ donc vraiment malien bɛɛ y'a faamu sisan voilà monsieur le ministre Jono an bɛ bɔ la an bɛna Ba Sunkalo folikan jumɛn le bolo k'a lase Serifula filɛbagaw ma donc e bɛ tɔ min na o CDM ye. N bɛ Serifula lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo yanni n ka don kuma kɔnɔ n kelen bɛ k'o kɛ laada ye n bɛ yafa ɲini an filɛbaga jɛkulu an n'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ barisa kuma ka gɛlɛn donc ni fili min bɔra n ka kuma kɔnɔ u k'a dɔn ko tugu tɛ n ka denmisɛnninya fili don n ka foli bɛ aw yɛrɛ ye aw ka kunnafoni diko ɲuman ani a carinko ɲuman na barisa an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi kunnafoni diko ɲuman jɔyɔrɔ ka bon bi diɲɛ kɔnɔ n'i y'a ye basigi min yɛrɛ bɛ ka don Mali kɔnɔ bi aw jɔyɔrɔba b'a la donc n ka foli belebele bɛ aw ye n ka foli bɛ minisiri ye Bamula ye a t'a yɛrɛ bonya maa si ma jamana in i b'a dɔn ko jamana in kanu b'a la i mana wele jamana in ko o ko la i b'a ye a bɛ boli k'i sɛgɛrɛ n'i y'a ye yan su kolen ye n'o tɛ n'i y'a kɛ maa dɔ ye a b'a fɔ k'a tɛ se ka o ye fasoko ye ka Jakite fana fo yarabi kɛnɛ in sigira hɛrɛ la Ala k'a wuli hɛrɛ la a y'a fɔ cogo min Ala ka hakili ɲuman di maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma hakili ɲuman de bɛ baara ɲuman kɛ dusukun bɛ ɲɔgɔn ye. mais ci yɛrɛ ko fɔ an ye. ne ye Basunkalo Konate ye n ye CDM vice président ye o kɔfɛ n ye syndicaliste ye an bɛ yɔrɔ min na bi n ye hôtel l'Amitié secrétaire général ye comité syndical secrétaire général ye donc fasoko in an bɛ yan fasoko la n ka foli bɛ bɛɛ ye n bɛ dan ye. D'accord. Boubacar, mais il y a CDM au corps de ɲɛna dɛ. CDM ye tɔn ye jɛkulu min sigilen don an ka bolomasiri taabagaw kɔkɔrɔ donni kama anw ye CDM créé hakilina dɔ la barisa a ma créé sisan transition ye a ma transition in kɔnɔna tɛ kabiri bien avant ta dɔ na hakili b'a la o delila ka Nations Unies kelen in delila ka gafe dɔ bɔ k'a fɔ ko il y a des généraux milliardaires au Mali donc pour que ka se ka an ka bolomasiri taabagaw dugumamɔgɔw ni sanfɛmɔgɔw k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ don u ni ɲɔgɔn cɛ anw y'a ye an ko an tɛ se k'an sigi k'an lajɛ an ye jo sariya mɔgɔ jolenw ta n'o ye avocat ye donc ka gafe sɛbɛn k'a ci Nations Unies na k'a fɔ ko u bɛ ka kuma mun fɔ u kana ni dalu min mana k'u bolo u kana n'o ye an y'a ye u ye gafe min bɔ o kɔfɛ u kun y'a fɔ ko bolomasiri taabagaw minnu bɛ yen nɔ an ka généraux minnu bɛ yen n'u kun kɛlen bɛ ka fɔ kuma dɔw ta k'olu sɛgɛrɛ u y'olu tɔgɔ bɔ gafe in na an ko donc est ce que anw tɛna kulu sigi k'an ka bolomasiri taabagaw kɔkɔrɔ barisa maa tɛ se ni nkalon dɔ dar'i la maa de bɛ se k'i maa wɛrɛ de bɛ se k'i lajɛya donc o de nana ni CDM sigili ye n'o ye jɛkulu ye k'an ka bolomasiri taabagaw kɔkɔrɔ dɔn. D'accord, merci beaucoup. N'o tɛmɛna ka bɔ maa sabanan o ye Karim Jakite. Karim Jakite folikan jumɛn bɛ bolo k'a lase Serifula filɛbagaw ma. Voilà, folikan bɛ n bolo k'a lase Serifula filɛbagaw ma. N bɛ Serifula filɛbaga bɛɛ fo yanni ka o kɛ olu fo n bɛ Serifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ an y'a fɔ ten kunnafoni di a jɔyɔrɔ a ka bon faso jɔ la kosɛbɛ an bɛ yɔrɔ min na komi bi tan donc ni mɔgɔ minnu ka baara o ye an kan ka olu fo ka olu kuluɲa n bɛ monsieur le ministre n b'a fo n bɛ Sunkalo fo bi an sigira hɛrɛ Ala k'an wuli hɛrɛ
donc n bɛ se ka foli min kɛ fɔlɔ o ye Karim Diakité EMMP voilà mun don le parti ensemble pour un Mali nouveau et prospère o y'a tɔgɔ kan ye a bamanankan an ka ɲɔgɔn minɛ Mali kura jɔli la parti nin créera janvier 2023 ça veut dire que le parti a 6 mois donc parti an ka lancement kɛra an ko an bɛ transition ne kɔ parce que monsieur le ministre cogo min na transition an bɛɛ don parce que n'a fɔra ko Mali ko maliden bɛɛ don donc an fana ko an bɛ an sen don Mali fana jɔli o kuma la an sen don la d'accord n'o o min yɛrɛ o anw ka président ka hakilina ye Burama Numusa Jalo d'accord su ani tile a b'o fɔ an ye Mali kura jɔli a hakili bɛ na bɔ sira fɛ an ka a sira tagama pour que ka an sen don Mali kura jɔli la. ok vraiment merci beaucoup Boubacar kɔrɔfɔ tɛ donc sisan folikan jumɛn de don ka lase Sirifula filɛbagaw ma. Bokile an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin wagati na maa o maa ni sɔgɔlen bɛ Sirifula teli la an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na ni kɔni laada ni nin wagati sera kare o kare an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka se ka jamana kunnafoni kibaruya ka se k'o ɲini k'o di limanaw ma k'u to o sigiyɔrɔ la cogoya min na donc o b'a fɔ bamanankan na ko ni jugu kɛra i seere i ma tila fɔlɔ o la donc bi su in na an bɛna baro kɛ fɛn min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na min ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye n'u kama Nations Unies ale bolofara min ɲɛsilen don lakanako ma diɲɛ kɔnɔ n'o ye Conseil de sécurité ale kun kelen don ka lajɛ dɔ sigi sen ka lajɛ min n'u kun bɛ kuma Mali kunkanko kibaruya kan kɛrɛnkɛrɛnnenya MINUSMA a bɛna to yan wa a tɛna to yan wa bɛn kɛra ko la ko MINUSMA ko a bɛna taa donc bi su in na baabu bɛna boli o kan a bɛna taa cogo jumɛn baara kɛra cogo jumɛn na a kow ɲɛnabɔra cogoya min na an da bɛna don nin la k'a walawala jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la k'u to sigiyɔrɔ la cogoya min na. d'accord Boubacar sani an ka don kuma na an y'a ye k'a fɔ Suro donc an ka Yabarani mun ye obtenu an y'a ye secrétaire général du gouvernement adjoint a nana ka na i sigi a y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛmaniba de donna ministériw ni ɲɔgɔn cɛ donc sisan dakuru ɲɛ kelen an bɛna bɛɛ ɲininka donc olu ye nin kibaruya nin bɔra ka bin olu ye mun de faamu a la donc sisan bon mun ye n'an ko an b'a ta k'a lajɛ an ye k'a fɔ ko ministre a ka ca dɔɔni dɛ n'an ko k'an bɛ don nin bɛɛ détail kɔnɔ a temps bɛna taa donc an b'a daminɛ ni monsieur le ministre ye monsieur le ministre tiɲɛ don i kɛra ministre ye jamana min kɔnɔ mais nin kunnafoni bɔra ka bin sɔrɔ vraiment i yɛrɛ e ye mun de faamu a la. Bon, merci bien. Min kɛra o ye ni ye jamana ta jamana ka ɲɛmɔgɔw u ka baara sira la fɛn caman bɛ yen a tɛ fo mɔgɔw k'a ye alors n'i y'a ye changement kɛra an bɛɛ dalen b'u la an b'u ko an b'a dɔn ko u ka hami ye Mali ye u ka taabolo si tɛ min kɛ min tɛ Mali ye u mana acte o acte min posé o ye Mali nafa de donc gouvernement ma deli ka kɛ min tɛ changer sisan ne y'a f'i ye ko ne kɛra ministre fo siɲɛ 3 o siɲɛ 3 in gouvernement bɛ changer de fɔlɔ ne kɛra ministre des transports a changera après a changera une deuxième fois une troisième fois yanni n ka kuma n bɛ ministre minnu bɔra n b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye baara min kɛ parce que san 2 ni dɔɔni u ye baara min kɛ an bɛ barika da u ye u ye baara kɛ anw de ye u ye baara kɛ Mali de ye u tun bɛ mission min na u y'a kɛ u y'u se k'o kɛ mɔgɔ n'i y'i se k'o kɛ faso ko la i kan ka fo donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn wa u bɔra ministériya la u bɛna to a don fɛn o fɛn min na Ala k'u dɛmɛ Ala k'u dɛmɛ lafiya kɔnɔ Ala k'u dɛmɛ si ni kɛnɛya kɔnɔ et c'est très important pour moi wa n b'u féliciter fana parce que bɛɛ tɛ kɛ ministre ye o dalen de don ni ɲɛmɔgɔw dar'i la u bɛ responsabilité d'i ma donc vraiment n b'u féliciter minnu dɔnna n bɛ mun f'u ye baara nɔgɔman tɛ
mɔgɔ n'i kɛra ministre ye i k'a dɔn k'i kɛra jɔn de i kɛra jɔn ye parce que i mana e yɛrɛ mɔgɔ ɲa i nana anw de mɔgɔ ɲa. On vient dans un gouvernement pour servir et non pour se servir. En Dalemboula, parce que en Dalembe, moi, minuna, minu yuta, en Dalemboula, ou mana moi, min swandika ke ministre, min kanga ke ambe doa okuye. Ala ku deme. Ala ku deme. Ala ka akli nyuman duma. Ni dona faso kola, i kanke nyinya, i kanka nyina erko. Parce que ministre, elle a des bardons, responsabilité mimbaka, responsabilité bas dedans. Donc, on doit oublier, on doit encourager, on doit co, on doit donner. Ou maintenant on veut yoro, ou maintenant soro yoro. Nous il faut aller en demain. Parce que moi quelqu'un a cliqué, moi fla a cliqué, moi que wa keme, moi a cliqué wa kele. Donc, on be malien de. Ne tu es ministre watimi ne tuntara ministre ci koro chama laje ukaso kata unyiniga ni koyi ni tunne itu me watimi itumba ke chogo parce que ambe maliondi ambe mali an kanka nyon dem donc ambe doa ukuye ambuko ambu sonni aklié en quoi ambe transition ko donc le gouvernement de la transition est un gouvernement que nous allons soutenir. OK. Ni qui est ministre, n'oublie pas que vous êtes ministre parce qu'il y a une population, parce qu'il y a un peuple et parce qu'il y a un chef d'État qui a accepté sur la proposition du Premier ministre de vous confier une responsabilité. Et cette responsabilité, vous devrez l'assumer et l'assumer avec courage, intégrité et morale. D'accord. Mais monsieur le ministre, ça n'a pas fait Bogar. Mais profitez quand créer Djengedoni, quand monsieur le ministre Ninga, ministre Moutarani, ou Abekara M5, est-ce qu'il y a ce qu'on fait? Bon, nous avons fait cadeau au Kmala. Ok, d'accord. Parce que nous avons fait cadeau au Kmala. Parce que nous avons fait ministre d'État, parce qu'il y a M5, à l'État, parce qu'il y a fin ministre d'État, parce qu'il y a une mission de là. C'est une mission d'État, une mission pour la nation. Ok. Voilà. D'accord, merci beaucoup, monsieur le ministre. Donc, Amina Bouakar, Amina Soumalo Fanfé, Soumalo Oyi Malikini, voilà, Areka, pour l'association, voilà, c'est une de mes aïe Famala. Ok, vraiment, ni le Mali a djara anw ye anw ɲagalilen ni a nisɔndiyalen de y'a mɛn barisa jamana ko de don jamana in bɛɛ lajɛlen kan k'i jeniyɔrɔ fiɲɛ la munna bɛɛ lajɛlen kan k'i jeniyɔrɔ fi barisa maa kelen tɛ se ko la hali o bɛ ka kulu min fɔ M5 min fɔ nin ye hakilina de don maa kelen tɛ o maa caman de farala ɲɔgɔn kan yaasa k'a kɛ jɛkulu ye ka jamana dɛmɛ jamana in bɛ yɔrɔ min bi f'an ka n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min moi an ka kɛ anw ye anw Mali bɛ dingɛ kɔnɔ ni a fɔra k'olu ye kɛlɛ kɛ ko ne kɛlɛ o de kɛra nka o ne kɛlɛ in ne ɲɛ b'o de la hali bi an ka anw kɛlɛ kɛ bi anw kɛlɛ de kan ka daminɛ jamana in bɛ yɔrɔ min bi minnu taara u y'u se kɛ CDM ka foli belebeleba b'u ye u kunkɔrɔtalen de taara barisa bɛɛ lajɛlen bɛ ka Mali tɔgɔ fɔ fan bɛɛ président tɔgɔ mana fɔ yɔrɔ min olu tɔgɔ bɛ fɔ o ye kunnawolo y'u bolo u man kan ka nin kɛ ko ye k'a fɔ ko bɛna misimisi bien ko don maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka hakilina dɔ don mɔgɔ minnu taara ministre minnu taara ka hakilina jugu dɔ don kunkolo la k'a fɔ k'u bɛ salaya jamana jɔli la ne bolo u kan ka cɛsiri yɛrɛ de kɛ hali bi minnu bɔra u k'u cɛsiri faso ko in na hali bi o ye ne ka fɛn ye sinon ministre dɔw donna n tɛna a fɔ n ko minnu bɛɛ fɛ an yɛrɛ ko l'homme qu'il faut à la place qu'il faut jamana ɲɛmɔgɔ a y'o dɔw jateminɛ
n'i ye baarako ministère ta min bilala kunna n'i y'a san 10 ye a bɛ direction du travail kunna n'o ye Fasun Kulubali donc a b'a dɔn a seko n'a a dɔnko ye min ye a fana bɛ n'o yira Maliko la min ye Badialo ye bɛɛ lajɛlen fana b'o dɔn a fana seko mana kɛ min ye kɛnɛya la n'i y'a mɛn jamana kɛnɛya kan ka sabati min tun bɛ a y'a se kɛ Badialo fana bɛ n'a ta o yɔrɔ la ka a fana o kɔrɔ ye ko Badialo nin pour que malien k'a faamu Assimi ka conseil muso tun bɛ yala ka fourage di voilà Sɔrɔsimuso ka fourage di mɔgɔ ma o de kɛra ministre de la santé a ka domaine fana de don donc n bɛ dan ye min fana tun bɛ min bilala jago ni fɛn kunna n'o ye BNDA directeur kɔrɔ ye ni BNDA PCA fana don Michel Diallo ale fana b'a ka fɛn de la sɔrɔ n b'a dɔn ani commerçant cɛla a bɛna seko k'o la a bilala min nɔ la o y'a bila yɔrɔ min a fana bɛna seko kɛ yaasa jamana in hali bi jamana in bɛ se ka yakubaya ka sankɔrɔta ni wasa sɔrɔ hali donc Bakar o kɔrɔ ye ko comment on appelle Karim Diakité pardon Soumalo donc Soumalo sénégalais donc ministre mun nana na façon a b'o dɔn donc ko an bɛ dugawu kɛ ala ka a bɛɛ kelen ma ministre ni sari fɛngɛ do quoi i y'a faamu sisan n'a bɔra an bɛna Karim Diakité fan fɛ Karim Diakité o ye ɲininkali kelen o a fana y'a faamu cogo di voilà ne y'a faamu cogoya min na n'o de fɔ Maliko de don bɛɛ dama ka kan la autorité transition minnu bɛ yen anw dalen d'o la n'u ye fɛn fɛn kɛ anw b'a dɔn o kɛta ye ministre minnu bɔra yen u taara parce que u bɛ se u ma bila k'a fɔ k'u tɛ se dɛ parce que diɲɛlatigɛ don yɛlɛma de don f'o de fana ka kɛ donc halisa an bɛ dugawu k'u ye halisa u taara mais u ma taa dɛ minnu nana olu bɛ se k'u servi hakilina na halisa ka bilasirali kɛ pour que jamana nin ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ komi an b'a dɔn cogo min na bi an ka jamana na a bɛ gɛlɛya kɔnɔ hinɛ kan ka kɛ an ka jamana na donc o hukumu kɔnɔ an bɛɛ de ye n'o de fɔ an bɛɛ de ye minisiri ye jamana jɔli la donc an ka parti ensemble pour un Mali nouveau et prospère a bɛ foli kɛ tagabaaw ye ka ban ka minnu natɔ minnu nana ka foli k'u ye ka ban k'a yira u la halisa u k'u cɛsiri u nana k'a sɔrɔ birigiden mun bɛ yen u ka se ka o tɔ dɔ fara o kan pour que jamana nin ka se ka bɔ nin sira nin kɔnɔ. ok merci beaucoup donc Bakar kɔrɔfɔ de tun ye nin ye siga t'o la o ko ɲɛbila baaraw ye voilà parce que o de kɛra so rɔ pour que fasodenw k'a faamuya mun kɛra siga t'o la kuma b'i bolo. o b'a to an ye min fɔ kuma daminɛ la kɔrɔfɔ la donc min bɛ tali kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba ka lajɛ min kɛra Mali kunkanko la monsieur le ministre n bɛ ɲininkali min kɛ e la sisan nɔ o ye u bɛnna fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka résolution dɔ bɛ yen sɛbɛnfura dɔ ko 2690 conseil de sécurité kɔnɔna na e bɛ fɛn dɔ o ko la ka se ka ɲɛfɔli kɛ min to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la wa. Bon, merci bien. Ne bɛ min dɔn fɔlɔ aw bɛ k'a fɔ ko réunion kɛra conseil de sécurité décision taara o décision kɛra résolution 2690 an kana ɲinɛ fɛn dɔ ko an yɛrɛ de y'a ɲini anw yɛrɛ de taara Nations Unies k'a fɔ MINUSMA o ye mission multidimensionnelle min bɛ Mali la min nana kɛlɛko la ko u nana fɛn min kama a san 10 de ye nin ye amma an kɔni hakili la u ye min kɛ nin san 10 in na an t'a fɔ a bɛɛ ye fu ye dɛ o tɛ fɔ mɔgɔ o mɔgɔ min sara o mission na ala ka hinɛ a tigi la a kɛra olu a kɛra maliyɛnw a kɛra civil ala ka hinɛ o bɛɛ la parce que Mali on a de la valeur pour l'être humain mɔgɔ o mɔgɔ e mana kɛ hadamaden ye an b'i fɛ o de ye maliyɛnya yɛrɛ n'i y'a fɔ Mali i ko jatiya n'i y'a fɔ Mali i ko kanu
n'i y'a fɔ Mali i ko an bɛ ɲɔgɔn fɛ mais u nana fɛn min kama kɛlɛ min bɛ an fɛ o ye insécurité ko in u nana an y'a lajɛ o kɔni ma avancé n'u ye u ma baara si ma acte si posé ni sira in kan min bɛ se k'an bɔ nɔgɔ la parce que mɔgɔ minnu bɛ sa a bɛ caya don o don a bɛ caya civiliw la a bɛ caya olu yɛrɛ la a bɛ caya an ka armée la a bɛ caya fɛn bɛɛ la o ye kelen ye filanan u nana ko u nana mais u ma na pour que u ka an ka jugu ninnu kɛlɛ k'u nana pour que lafiya ka sabati jamana ka sabati ni jamana i b'a fɛ ka jamana sabati mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ i t'o kɛlɛ ban i tɛ du u cɛ ka kɛlɛ ban e bɛna lafiya ou bien e bɛna jamana sabati cogo di o bɛ se a tɛ se ka kɛ donc o de y'a to an ɲɛmɔgɔw u y'u sigi ka miiri k'a lajɛ ninnu wari de don parce que a bɛ fɔ ko miliyari $1 o de bɛ di kalo o kalo n'an ko u nana nafa min kama an m'o nafa ye kɛlɛ sira la n b'a fɔ k'u ma foragew kɛ n b'a fɔ u ma mɔgɔ fura n b'a fɔ u ma so jɔ n b'a fɔ u ma mɔgɔw dɛmɛ n b'a fɔ dɛ mais n ko kɛlɛ sira la a ma fɛn ye donc an ko olu ka taa n'u taara wari min bɛ dépenser nin ko in na peut-être a bɛ na nɔgɔya a bɛ fɔ don o don sinon minnu tun bɛ yan Sénégalais b'a la Tchadiens b'a la jamana caman minnu y'an balimaw u b'a la mais aw b'a dɔn an ye jatigiw de an ko jatigiya an tɛ mɔgɔ gɛn o wa ma mɔgɔ si gɛn mais an ko mission min nana a ka baara tɛ kɛ na sira ye donc n'a tɛ kɛ na sira ye a ye ta wa o fana an y'a kɛ ni hɔrɔnya ye an y'a kɛ bonya kɔnɔ parce que ministre taara a y'a fɔ a ko fana hali n'u bɛna ta u taali bɛna organiser Mali bɛna baara kɛ n'u ye politique sira la k'a dɔn taali bɛ kɛ cogo min u ka se ka taa hɔrɔnya la u nana cogo min u ka se ka bɔ ka taa hɔrɔnya la mais Maliyɛnw kan ka fɛn dɔ faamuya MINUSMA o tɛ Nations Unies de mission de don mission min don a résolution min nana ye o ye résolution 2100 à 100 ans Mali ma bɔ Nations Unies la dɛ an ma bɔ Nations Unies la an bɛ Nations Unies la wa an tɛna bɔ Nations Unies la o de y'a fɔ tubabukan u b'a fɔ ko le Mali est isolé le Mali est mis de côté le Mali n'a jamais été mis de côté le Mali n'a jamais été mis de côté aw hakili b'a la PNUD ninnu tun bɛ yan ACR minnu tun bɛ yan mais ninnu bɛ Nations Unies ka baara siraw de ka u ka diɲɛ dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de an bɛ Nations Unies la wa an bɛ Nations Unies la an b'a la n'an ka hɔrɔnya ye parce que n'i b'a la sariyaw bɛ yen i kan ka o sariyaw respecter Mali b'a bɛɛ respecter mais n'i ko MINUSMA mais MINUSMA ɲɔgɔn taara jamana caman na mais u bɛ n'u tilara u ka mission na u bɛ taa n'an y'a ye o mission in a tɛ taa n'a ka sira ye wa n'i y'a ye fana a b'an ka sɔrɔdasiw yɛrɛ u ka baara waati caman u tɛ ɲɔgɔn faamuya ne dun hakili la i ka jamana lakana e de kan k'a kɛ fɔlɔ c'est vrai an ye problème sɔrɔ mais an ye problème sɔrɔ cogo min mara kojugu o kɛra donc o ye problème caman se an ma sinon bɛɛ b'a dɔn 1961 an y'a fɔ armée française ka bɔ yan o bɔra u taara mun y'a sɔrɔ foyi an ka hɔrɔnya tun bɛ yan an tun bɛ yan an ka sɔrɔdasiw bɛ an ka jamana lakana k'a bɔ Kidali ka taa bila Kayi k'a bɔ Todoni ka taa bila Sikaso a bɛɛ tun bɛ lakana jɔn b'a lakana an ka sɔrɔdasiw mais n'i y'a ye MINUSMA ye Nations Unies de ka mission de an yɛrɛ bɛ taa Nations Unies mission caman na an ka sɔrɔdasiw bɛ taa yɔrɔ caman mais n'a y'a ye non seulement an n'u ma ɲɔgɔn faamuya lakana ko la a ma ɲɔgɔn faamuya leur façon de travailler vraiment an ko bɛ se ka taa o tɛ kɛlɛ ye an ni mɔgɔ ma kɛlɛ an ma mɔgɔ neni wa an tɛ mɔgɔ neni n'i bɛ Maliyɛn dɔn i b'a dɔn Maliyɛn tɛ se ka mɔgɔ neni
otanga ladaw la an bɛ bɛɛ bonya mais Nations Unies ka service caman bɛ olu bɛ bien donc n'a fɔra kan isolera o tɛ tiɲɛ mais n'i bɛ mɔgɔ kɛlɛ i b'a tɔgɔ tiɲɛ n'i b'a fɛ ka mɔgɔ kɛlɛ i b'a kɛ comme mɔgɔ jugu de don n'i ko ale kɛlen de taara ko diɲɛ yɔrɔ si tɛ foyi ye o tɛ tiɲɛ an bɛ Nations Unies là on est membre à part entière des Nations Unies. Il faut que cela soit compris. Mali on be ka famille an ma bo Nations Unies là, an ma bo Union africaine là, an ma bo CEDEAO là, an ma bo IEMOA là, an ma bo Roshi. Wa jamana an ni mo min tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ma ambassadeur si gɛn. Wa an ka ambassadeur bɛ jamanaw la. Mais n'i y'a ye an y'a fɔ mɔgɔ ye ta ou bien ta yɛrɛ ye ou bien i ka comportement changer. An ko désormais min kan ka kɛ o tɛ kɛ. An tɛna sigi an comme bobo ou bien on nous monte dessus, on nous fait ce qu'on veut, on nous impose ce qu'on veut au tɛ kɛ tuguni. Nous sommes entièrement souverains. Nous l'avons toujours été. Désormais, ça ne sera plus la souveraineté dans la bouche, ça sera la souveraineté dans les faits. Voilà ce que je dis. Basite Basungolo me nyashi FNM on ɲininkali kelen b'o ɲɛsi e ma u ye sɛbɛn dɔ ta ko résolution 2690 ni o ye diɲɛ seleke naani tɔnba bolofara min bɛ ɲɛsilen min lakana ko ma e fɛnɛ bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ a kɔnɔ ko la MINUSMA tagali ko in na. Ok, n b'i i fo i ka ɲininkali tɛnkuni la aw yɛrɛ ka kɛnɛ in tɛ ko sans langue de bois munumunu tɛ kuma min na siga t'o la ka tiɲɛ bɛɛ fɔ yan ka tiɲɛ bɛɛ fɔ ne bɛna n hakilina fɔ ko yanni i ka jigin i binna yɔrɔ min i bɛ jigin i talo yɔrɔ la ne bɛ jigin Nations Unies de la ONU yɛrɛ parce qu'en 1945 a bɛ créé kun min kama ko ka basigi promouvoir et défendre les droits de l'homme, développer des relations amicales des États fondées sur le respect des principes de l'égalité, des droits des peuples et de leurs droits à disposer d'eux-mêmes. Nations Unies créera au Dekama en 1945 parce que SDN combien SDN Maseka basigi na tijien kono a créera kumin kama MINUSMA nana MINUSMA et Nations Unies ka ciden bolofara de do kana yan maa min bi ci a bɛ kan min don i da i bɛ na i b'o de baara wa i b'o de waleya o de la n b'a fɔ n ko n bɛ jigin Nations Unies yɛrɛ de la il est temps que les dirigeants de l'ONU changent le mode de fonctionnement de l'ONU o baara kɛcogo kan k'a falen Mali ta in kan ka kɛ leçon ye ça doit servir aux dirigeants des Nations Unies les cas maliens ça doit leur servir de leçon n'i y'a ye fana hali an ka président ye rappel de kɛ n ye min fɔ nin ye sisan nɔ a ye principe saba min fɔ n'o o ye le respect de la souveraineté du Mali le respect comment dirais-je des choix stratégiques opérés par le Mali ani la défense des intérêts dans les prises de décision a bɛ nin de kɔnɔ parce que a y'a ye ni Nations Unies créera kun min kama o fɛn si tɛ yen jɔn bɛ se k'a fɔ ko o ko o hakilila taara Nations Unies yɛrɛ de ka hakilila la o de bɛ k'u rappeler à l'ordre parce que souveraineté an bonyanen t'an ka souveraineté kɔnɔ n'i y'a ye n bɛ misali ta n ye min fɔ nin sa relation amicale bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la sisan an ni Faransi cɛ bɛ cogo di alors qu'a créera de ko ka cɛ bɛ ni kan bɛ ni bonya ni kelenya kɔnɔ k'o don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nka an ni Faransi marabagaw bɛ cogo di bi o cɛ bɛ n'o kelenya tɛ yen donc ne bɛ jigin Nations Unies yɛrɛ de la u kan k'u ka diɲɛ maracogo falen MINUSMA nana olu ka baara de la i bilala ci min na i b'o de kɛ k'u kana ni stabilité de stabilité jumɛn nana Mali kɔnɔ basigi jumɛn nana Mali kɔnɔ ko kɛra Mali kɔnɔ yan nɔ minnu kɛra tɔn fɔlɔ min sigira ni Nations Unies yɛrɛ nana o kɔfɛ en 1936 en Espagne
SDN ma se ka siya kɛlɛ dɔ de tun bɛna wuli Espagne en 1936 o ma se k'o bali SDN ma se k'o bali o yɛrɛ de kɛra SDN yɛrɛ yoboyabali ka na ni deuxième guerre mondiale nana wuli o kɔfɛ o bannen kɔ Nations Unies nana donc san 70 i bɛ cogoya kelen min na san 70 i kan k'i sigi de k'i ka i ye ko ninnu réalisation minnu kɛ i kan ka ɲagali n'o de ye ka fɛn kɛ mais san 70 ta ye jamana dɔw yɛrɛ de ɲɛ kan o de kama o b'a ko kɛ sinon o t'a kɛ bɛɛ la o t'a kɛ bɛɛ la bon est ce que a sigir'o kama o de la an ka comment dirais ministre des affaires étrangères ministre min sigilen don jamana filaw kuma ɲɔgɔnya kama a taara fɔ qu'il y a 2 poids 2 mesures parce que injustice de bɛ et trop d'injustice engendre le chaos diɲɛ b'o de au désordre de kɔnɔ sisan donc il faut que u ka solution de ɲini basigi bɛ se ka na cogo min que ça ne soit pas la raison du plus fort sariya jo sariya kan ka appliquer bɛɛ lajɛlen na cogoya kelen na o de la n ko ne bɛ jigin n talon yɔrɔ de la n'o ye Nations Unies yanni n ka jigin MINUSMA na. ok basi tɛ Karim n b'o ɲininkali kelen kɛ e fana la i bɔra ka i tɔɲɔgɔn tɔ filaw ka kuma mɛn sisan nɔ i bɛ mun fɔlɔ sɔrɔ ka fara olu ta kan. voilà yanni an kɛ kuma résolution kan parce que ko dɔ de nana ni Mali y'a fɔ k'a fɔ an tɛ MINUSMA fɛ MINUSMA ka taa ka bɔ an fɛ yan o mun ye dɔrɔn parce que MINUSMA n'i y'a jateminɛ en 2013 MINUSMA nana Mali la le 25 avril 2013 a nana ni hakilina mun ye parce que baara dɔ de bolodalen k'a di a ma k'a kɛ na n'o ye o ka se ka sabati Mali kɔnɔ ne hakili la o baara fɔlɔ-fɔlɔ mun ye a kɛna ka Mali autorité appuyer pour que administration tɛ an ka yɔrɔ minnu na administration ka se ka segin o yɔrɔ ninnu kɔnɔ ka tila tuguni baaraba dɔ fana mun ye ka na civiliw o protéger n'i y'a jateminɛ u bɛna don min na ka se bi ma u na don gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ mun na o ye nord ye mais bi an nana centre la ka na Mali yɔrɔ bɛɛ minɛ bi n'i jateminɛ gɛlɛya bɛ Mali yɔrɔ bɛɛ kɔnɔ bon ça veut dire qu'ils ont échoué là wa n'i y'a ta tuguni ka civiliw protéger olu ka tile de la anw y'a ye k'a fɔ dugu dɔw cira o bɛ ka mɔgɔw faga dugu kɔnɔ n'u u tɛna bɔ Mali carte kan donc o kɛra gɛlɛya an ma gɛlɛya min b'a yira k'a fɔ vraiment ninnu u nakun u ma u nakun sabati parce que anw population bɛ mun de ɲini k'a fɔ u nana ka anw protéger mais anw t'o yɔrɔ ye bon donc u nana hakilina mana min dir'u ma dɔ min na u y'o mandat sira u y'o sira bila dɔɔnin donc mun de bɛ na sisan n'i y'a jateminɛ n'i ye waati dama lajɛ waati bɛɛ population bɛ wuli an tɛ MINUSMA fɛ an tɛ MINUSMA ka taa bon n'i y'a ye o k'a fɔ ça veut dire que danaya tɛ an n'u cɛ bilen parce que ni danaya tɛ yen donc an n'u mɔgɔ min cɛ an b'a fɔ ka taa kɛ parce que an hakili an bɛ ka mun kɔnɔ u fɛ an ɲɛ t'o la n'an ɲɛ t'o la munna an t'a fɔ k'u ka taa o bɛɛ hakilina de y'a to ka autoritéw bila ka taa demande kɛ ONU na ko MINUSMA kɛ retrait kɛ donc bi Malien tɛ kɛlɛ fɛ Malien o salté de an bɛ mɔgɔ fɛ an bɛ mɔgɔ ladon an tɛ kɛlɛ fɛ mais an hakili ninnu na mɔgɔ min bɛ se ka na ka n'o kɛlɛ ta k'o bɔ an kan o kɛra o hakilina a kɛra an hakili la n ko MINUSMA o ni ka mɔgɔw ye mais ni o ta ka se ka kɛ an bɛ mun ɲini e min nana kɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ ka an dɛmɛ fɛn na o kɛra sababu ye ka dɔ fara a kan yanni k'e na min tun tɛ dɔ fara a kan donc an bɛ mun ɲini o la sisan o e ka tagali de ye donc maintenant pour que anw k'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ bon n'i y'a ta an ka souveraineté diyagoya souveraineté n'an b'an ka souveraineté ɲini parce que n'i ye tout dernièrement n'i y'a jate ta Mali ye baarabaw kɛ autorités ye baarabaw kɛ
pourquoi o y'a ɲini fɔlɔ ka allié ɲɛnama ɲini parce que mɔgɔ i tɛ se ka i ban ni senkɔrɔ don tɛ u ye allié u ɲini allié sɔrɔlen min kɛ u ye armes san ka labɛn kɛ ka armes san ka recrutement kɛ k'u formation k'o kɛ et ils sont allés loin ka polisi yɛrɛ militariser ka taa tuguni ko mɔgɔ tɛ kuma anw tɔgɔ la bilen porte plume donc an yɛrɛ de bɛ an yɛrɛ ka kuma lase donc yɔrɔ min ka d'an ye donc Mali o baaraw boloda pour que an ka se ka an ka souveraineté sɔrɔ an ka se ka Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ. Ok. Bokar, donc an bɛna monsieur le ministre fan fɛ a ye kumaba dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ parce que e y'a ɲininka résolution 26 92 90 a dora a ko non ko ale bɛ taa 21 00 bon maintenant ne b'a fɛ k'o dɔn danfara 21 00 nin o ale kumana mun yɛrɛ de kan et maintenant an bala kana tuguni o deuxième bɔ 26 92 c'est-à-dire an ma se k'o yɔrɔ dɔ faamu quoi donc danfara dɔ de b'o olu ɲɔgɔn cɛ wa monsieur le ministre. non 21 00 o de nana ni MINUSMA ye. donc ko olu kama. 26 90 c'est ce qui chasse la MINUSMA. c'est les deux résolutions la résolution 21 00 o de nana ni MINUSMA ye 26 90 au de résolution Mintarakun. Voilà. Avril 2013 avec Mafo. Oui, 21 00. Donc maintenant c'est le Lukano. Donc nous nous fera Lukun nana kana au kapara tinanga ke munu mwire. Mais uko uka barakana pour que anga jamana uka andeme ka jamana lakana. O lakana imbemi. Depuis kunana dongodo mo de besa. Dongodo sodasu besa. Et nous anga sodasu yere awmaya a sera wati dola anya foko yanfe au kana teme yanfe au kana teme yanfe. Parce que mo ni nana mi kanki deme no klala ki juguye. Mais ba ke chodi. D'accord. Parce que ina de nyon fait. Aw de dumni ke nyon fait. Aw de sokelen kono. Et de fait on fait mina badon. Et abo bonaye. Mais abeta na emi. Mado kuma la ka be fese. Mais ni il deme ba clara ki jouer faut a kera et mo min be boni ka secret min bi étudier ka donc nous na be se ka na ba faire ka ou si vous voulez les détruire passez par là passez par ci parce qu'ils sont avec nous. Ils savent tout. Donc, c'est ce que vous avez dit là. Oui. Exactement. Peut-être que je ne maîtrise pas parfaitement bien la langue, mais ni Djoukera et ton aîné, il serait. Mais tu es foutu. Donc, nous, vraiment, ou Talibi, Malien Mbe Kankafo, Alhamdulillah. Mais si ça, dit le Koni. Il y a pour moi, au 3 mois, au lieu de 6 mois. Et c'est 6 mois, monsieur le ministre, et c'est 6 mois, et c'est comme nous. Mais 6 mois, c'est parce que nous avons réunion, mais on sait comment travailler, on va être avec eux. Et le ministre a été très clair. À quoi le gouvernement du Mali est prêt pour les accompagner dans l'organisation, la coordination et le départ de tout ce qu'il y a comme ministère. Pour 3 mois, au d'abord au cas effectif là, 3 mois là-bas, on va sur le Olutara. Il y a 6 mois, nous connaissons. Donc, au bêta, ils vont partir. Ils n'ont pas le choix. D'accord. Ils vont partir. Mais il y en a qui ont demandé même 18 mois jusqu'à 24 mois. Mais en maçon. Donc, la négociation bas de Kera, au-delà autorité au Kankafo. Ça a été une grosse négociation. En autorité au Kankafo, Chine en Russie Kankafo. Parce que les membres le Conseil de sécurité, 15 membres. Aux 15 membres, il y a les membres permanents qui ont le droit de veto. Chine, en Russie, où il y a un débat. Mais ce qui nous a étonné, les 15 membres là, au Bessona, parce qu'il y a donc Mali Ténasson. Ni Diakuma Tara Soula. Kata boucher bouffé tu dis waye kata waye ke ninga ikasogo a kilo et Julia aya nyanye de la les 15 ont compris que le Mali ne reculera pas.
Et cela est clair. Et le Mali ne recule pas. Pourquoi? Parce que le Mali avait raison. Nous avons posé sur la table des vérités. Aujourd'hui, autorité côté, il faut aller à la base. Les Maliens dans les villages. Mais si les influents, n'était Bamako, n'était semaine que Bamako c'est ça. Donc je suis à l'intérieur. Mais quand tu parles avec les populations à la base, mais les gens sont déçus. Ils te disent mais ils sont venus ou nana pour ou quand demain. Au demain c'est vrai qu'il faut, on a fait quelques puits, mais ce qu'on met pour cacher la vérité là, ça ne marche plus. Agneau il est là. Aujourd'hui, ces gens qui sont devant nous là, c'est des militaires. Ou bien tout le coron fait, ou tout le centre là, ou bas dominicaire, ou ya yé, ou ya mais, ou ya subi. Ils ont combien de camarades d'armes qui sont morts parce que nous avons été trahis. Donc vraiment, mon cher, bi, Allah y en demain, nous tara. À la crainte de Bénin en demain, en Gahoraya Bénin Dondien. D'accord. Regarde, donc, monsieur, comment on appelle Soumalo. Ouais, Soumalo. Donc, on y a le Kélé, puisque monsieur le ministre Douraka Chamawala Wala, parce que eux, c'est qu'à Moulou Fort Kafraka. Bon, il y a mis fort, il y a fait Foko. Voilà, parce que voilà, personne n'a qu'à dater manquer un coup bon. Allez, voilà, coup de l'année. Parce que belle c'est la question. Voilà, États-Unis fait au moins son nous opposé à l'Angleterre. Parce que comme nous savons d'accord que les oye kaneka nyekuma mi fo no e Nations Unies reka faiblesse ni tanduru jeli ni ministre talier ou yere Nations Unies ka faiblesse do barsa lu e ci kamindo ci denda kana u yaye ko Mali e jamana mi a tena se kateme monsieur le ministre yodo fo misalu sorola fen sere sorola kaira ko u ye wale jugu de ke Mali kono o kumanga chamancha faka maraba ko gulu o kɛra gundo ye malidenw yɛrɛ u ma sɔn k'a yira malidenw na nka olu minnu n'a yamaruyalen don a ka yir'u la a yiral'u la wa u yɛrɛ hakilimaya la u y'a dɔn ko jo bɛ Mali bolo o de la u ka taali u 15 ma n'i mɛnna cogo dɔ la hali n'i kɛra ko gabakurun de b'i dusukun nɔ la n'i ye fɛn dɔw ye kuma dɔ la i dusukun bɛ magaya donc i b'a dɔn franchement nous be ujo de kan jo ye tiɲɛ ye kelen de an ka tugu kɔ bon o 15 tugura Mali ka fɛn ko la an ka kan ka autorité fo jamanadenw ko k'u bɛ fɛ k'u ka fini don sama la k'u b'u kɔ wa u ye fini don sama la jamanadenw de fana kan ka to an ka marabaga ninnu kɔ barisa n'i y'a ye jɛgɛ jigi ye ji de u bɛ farinya fɛn fɛn na u fariyalen don ka da jamanadenw de ka kɔkɔrɔ donni kama donc an bɛ min ɲini MINUSMA taali barikani taara cogo min kiri ma k'a la wɔyɔ ma k'a la MINUSMA fana n'Ala sɔnna u bɛ taa ten a fɔ u bɛ taa ten nka jamanadenw hali bi an ka kɛ i n'a fɔ furanan kelen k'an ka camancɛ fanga marabagaw kɔkɔrɔ dɔn o de tun bɛ ne bolo. D'accord. Jacques. Voilà. Résolution Mitara, 15 permanents, 15 membres, 10 permanents, 5 permanents, qu'on fera tanka 15 bêtes d'akele fait. Quand les résolutions ne votées, Jawa Tundo. Jawa Tundo Kadamunga. Uni ka lasigiden bɛ MINUSMA ɲɛmɔgɔ ni El Gessoum o uni ka chef de n'i y'a lajɛ le 16 juin fɛngɛ assemblée générale la ale yɛrɛ ye ka rapport kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko maliyɛn ma satisfait MINUSMA ka bilan na bon maliyɛnw ma nisɔndiya MINUSMA ka bilan na ni o lasigiden yɛrɛ y'o fɔ ka taa fɔ secrétaire général ye ale dun ka ciden don donc a kan ka se ko jagoya o bɛ don yɔrɔ sɔrɔ hakili fɛ
minɛnw yɛrɛ fana ni ye a yira k'a fɔ anw bɛ MINUSMA ka retrait kɛ parce que anw ni u taga ɲɔgɔn faamuya u nana hakilina min kan donc o taga se ka an taga se k'o dɔn a ma sabati dɔn confiance tɛ yen ni o fana o fɔra n'i y'a jateminɛ tun k'a lajɛ anw y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko anw ye an adossé allié dɔw la o allié bi monsieur le président da sera ma o Russie Chine n'i y'o lajɛ bi mais pourtant Chine n m'a fɔ Russie dɛ Chine bɛ MINUSMA kɔnɔ o b'o kɔnɔ voilà n'i y'o jateminɛ parce que wulu droit de veto de bɛ wulu bolo droit de veto de bɛ Chine bolo a bɛ Russie bolo bon o nafa o ka bon Conseil de sécurité kɔnɔ kosɛbɛ. mais comme o bɛɛ da bɛnna kan an bɔra o yɔrɔ la quoi. o bɛɛ da bɛnna parce que n bɛ ka na o de ye mɔgɔ supra quoi voilà. o de ye mɔgɔ supra mais n bɛ ka kuma fɔ cogo min na n bɛ na parce que olu ta ma an surprend mais min y'an surprend o an t'a fɛ ka min fɔ o Faransi ye parce que bi n'i y'an don o ma bi an b'a dɔn min bɛ yen mais mun de la o donna a la n bɛ ka na o parce que droit de veto bɛ mɔgɔ fila bolo. Déjà au Mali allié États-Unis ko on prend acte Mali ka retrait déposé on acte ta donc au bayra ka fo au frani hakilina ni au frani hakili jatemna peut-être il n'a pas dit pour il n'a pas dit non etc. donc jaguya anu fora alni be vodra ni kele opposé la ka fo ko Mali ka Mali ka sera la moloyal de minnu donna la olu sera lamɔlal de ye surtout Faransi sera lamɔlal de ye wasolonkaw ko i se tɛ i den min ka cɛbara taga k'i ye dugawu don a ye parce que e se t'a la tugun furusiri kɛra mairie kɛra fɛn bɛɛ kɛra jagoya a bɛ taa donc jagoya i fana i ka don a la n'i ma don a la a bɛ k'i ka malo ye o de kɛra bon bi ni Faransi tun ma don a la a tun bɛ ni Faransi tun voté contre a tun bɛ kɛ donc a tun bɛ yira diɲɛ la k'a fɔ Mali y'a ka souveraineté arrachée donc Faransi ma se ka Mali bali donc o tun bɛ Faransi humilier sur la scène internationale ani a ka colonie minnu bɛ yen olu fana tun bɛ ɲɛbɔ Mali fana fɛ ka se ka nin ɲɔgɔn fana kɛ donc Faransi siranna o tɔgɔcɛn de ye donc ni ka mɔgɔw accompagner kulu kɔnɔ ka sɔrɔ hali ni a man d'u ye. ok baasi tɛ monsieur le ministre n bɛna e ma sisan komi a y'a fɔ kuma kɔnɔ ko kalo 6 de b'u bolo k'u ka minɛn cɛ ka taa ɔ ni dun ye nin ye koba de ye n'i ye nin kɔnɔsɔn kɛ donc ale y'a fɔ kuma kɔnɔna na sisan nɔ ko Faransi sera lamɔliyali ɲɛ donc Faransi dun kelen tɛ kalo 6 in kɔnɔna na e yɛrɛ kɔni bolo fɛn jumɛn de bɛna kɛ mun de bɛna kɛ sisan min b'a to basigi in kɔni ka to parce que mɔgɔ dɔw bɛ ɲininkali kɛ siran bɛ hali bi ko est-ce que ninnu tatɔ tɛna ko dɔw kɛ ou bien u tɛna wo dɔw dingɛ dɔw tigɛ an ka jamana kɔnɔna ka ko dɔw dayɛlɛ ka bila quoi donc min b'a to n'olu tɛ yen dɔrɔn ala k'an kisi ko k'an ka jamana sɔrɔ. ala b'an kisi inchallah. amina yarabi. ala k'an kisi ala ka jamana sabati. amina yarabi. bon o 6 mois in mɔgɔw man ka siran parce que mɔgɔw e tɛ se ka fɛn ɲini ka tila k'a fɔ que ne dun bɛ siran dɛ parce que tubabu fɛrɛ ka bon. Non, tubabu fɛrɛ ka bon. Mais an ka fɛrɛ ka bon. Il faut que ça soit clair. Hein. C'est les populations elles-mêmes qui ont souhaité le départ de la MINUSMA. Le gouvernement a acté l'avis général des Maliens. Et ça n'est servi pour demander le départ de la MINUSMA. Sinon, Assimi côté, Diop côté, mauvais côté, c'est l'ensemble des Maliens, les Maliens dans leur majorité qui en ont marre. Il faut qu'ils partent. Parce qu'on en a fait un mingama maï. On en a pour que Djamana Kalakana maï. Maintenant, 6 mois là, au Betao, ni Aïe ou Sigra, les 15 membres du Conseil de sécurité ont dit qu'ils donnent leur accord sur 6 mois. Aux 6 mois, ils me respectent. Mais généralement. Maintenant, et Agli est mis. Mais il faut Malien. On en a ça. On va en faire. 1961 an tun y'a fɔ Faransi ka taa waati min mɔgɔ caman tun bɛ yen min y'a fɔ ko Modibo tiɲɛ t'i bolo i kana sɔn Faransɛw ka taa mais Faransɛw taara mun kɛra foyi Barkhane tun bɛ yan waati min parce que MINUSMA u m'a fɔ ko MINUSMA tɛ kɛlɛ kɛ mais Barkhane tun bɛ kɛlɛ kɛ Serval tun bɛ kɛlɛ kɛ ka chose avant Barkhane mais Serval ni Barkhane ye mun ɲɛ an ye
ou tara a ye mun tiɲɛ n b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ sa don o don dɛ mais n'i ye kɛlɛ daminɛ kɛlɛ a daminɛ cogo n'a ban cogo o tɛ kelen ye bɛɛ b'o dɔn min bɛ ka kɛ kɛlɛ suguya min don c'est pas une guerre de face à face c'est une guerre asymétrique mais mun ɲini kɔrɔn fɛ s'il se retrouve au sud mais comment toi tu vas faire mais aujourd'hui an bɛ k'an adapter o de y'a to u b'a fɔ ko notre armée est en train de monter en puissance. La puissance là, la montée en puissance là, c'est d'abord le mental de nos militaires. Aujourd'hui, au Hakli, à te faire voir la côté. Ça c'est clair. Qu'ils soient anciens militaires ou nouveaux militaires, ou est monté en puissance. Les stratégies aujourd'hui de combat, n'est tout donné, même pas don, parce que tous les jours, ce que je vois, n'y bala, ça veut dire qu'il y a de nouvelles stratégies de combat. Au Fana, à Kankafo. Le matériel de combat, matériel limena a beka sa nanga wariye. Est-ce que eba donc quand tu sais que matériel bête ça a tunya fo quand tu sais que drone soro quand tu sais que radar soro quand tu sais que ni soro a bête sur la bi abe continuer kana fana mais monsieur le ministre mon là on sait que sera passé à deux mois avec le gouvernement mais non l'armée a été disloquée avant que moi je ne sois membre du gouvernement. L'armée a été disloquée. Je ne vais pas rentrer dans le débat de l'ancien gouvernement aujourd'hui. Aujourd'hui, on est là pour parler de l'aménagement. Je vais discuter de cela. Si vous souhaitez qu'on parle de l'histoire du Mali, je viendrai en parler et je suis prêt à le faire. Mais aujourd'hui, on est en train de parler du départ de l'aménagement. Donc, je ne rentre pas dans un débat de comment l'armée a été disloquée. Mais l'armée malienne était une des meilleures armées d'Afrique avant quelques décennies seulement. Et l'armée a été dissoute, détruite. Mais au point, c'est depuis lors déjà, on était en train d'organiser ce qui se passe aujourd'hui. Ah bon? Mais bien sûr que oui. Vous savez très bien que ces gens-là, ce qu'ils doivent faire dans 30 ans ou dans 40 ans, là, mais ils l'ont déjà commencé. Et nous aussi, il faudrait qu'on soit désormais préventifs. Tout à fait. Non, Kalawara, il kana sigala, Inch'Allah, Ubeta, Angana Sira, Fouitena Ansoro, Anwillakajo. Ni Mogo Willakajo, qui ka Horoya défend, qui ka souveraineté défend. Il a dit les trois choses ici, les choix stratégiques, le respect de nos intérêts dans les différentes négociations et notre souveraineté ne sont pas négociables. Mais il y a des pays qui ont fait 8 ans de guerre contre la puissance coloniale, ils l'ont chassé. Mais ni Bafi ni Horoya Nini, Iba Nini Doussoude, Iba Nini Tessa. Tu es prêt à mourir pour que ton fils vive en paix. Tu es prêt à mourir, toi et ton fils, pour que votre petit-fils vive en paix. Mais Nico Ibessa, mais dans tous les cas, il faut comprendre une chose. Ils ont fait 10 ans ici. Après 10 ans, on s'est habitué. On va peut-être venir à une question. Il y a beaucoup de nos enfants qui ont eu du boulot avec la MINUSMA. Aujourd'hui, il y a des gens qui croient que avec ceci, parce qu'ils vont perdre leur boulot, le Mali va perdre sa crédibilité. Donc rassurez-vous que les 6 ans et les 6 mois, moi je crois que où sont là parce qu'on va donc couper ses kata. Sinon, nous on a demandé 3 mois. On a même dit sans délai. Oui. Après, on est allé à 3 mois. On a été d'accord avec eux pour aller à 6 mois. Et moi je crois que les 6 mois c'est définitif. Et Inch'Allah, il va y avoir. Monsieur le ministre, dans les 6 mois là, vous ferez Adam, c'est comme Albiou. Depuis Kounou, 6 mois, il y a même sur les réseaux aujourd'hui d'ailleurs qu'ils étaient en réunion générale pour s'organiser et voir comment partir. Donc, vous y est là. Parce qu'il y a des chamans boulets ou pas dans Mimbekake à Maï. Mais les missions des Nations Unies par rapport aux forces d'interposition et au retour de la paix dans les pays là. Mais il y a beaucoup de situations qu'on ne dit pas. Il y a beaucoup de situations qu'on ne dit pas. On doit permettre que... Non, vous notez, en ces cas sont Mohokana, où il est enrichi, ou gagner de l'argent pendant que nous on est en train de mourir chez nous. Mais monsieur le ministre, vous enrichirez tout. Mais toi aussi. Tu sais quand même que les gens viennent pour des raisons quand même. Oui, mais pas là quoi. Mais la forêt est comme $1 milliard de dépenser tous les mois. Au Bédoumi. C'est pas 600 et quelques milliards, 650 milliards. Là, je crie que vous avez milliards de Canadiens en moyen qu'un de aïe, il faut ça. Douma, Badou, Bouyere Sara, ou ka machine,
ou ka moteur ou ka fonctionnement o yode c'est pas un milliard qui m'aura nyona kalo donc vraiment ni ba fe ka andeme mo si ta se ka foko ne ben yera wasa mo min be se ka andeme i ben deme horoyala ambi deme horoyala les yeux dans les yeux on parle en toute souveraineté on marche ensemble on s'entraide parce que dans tous les cas il faut que vous compreniez une chose, nous sommes très riches et on a besoin de nous. Okay. Sinon ni kuma chama imbeke muna jamana chama be dien kono est-ce que kuma chama inkera mais ni kuma chama imbeke adun fora comme Mali est un pays pauvre, un pays continental, un pays mais ni kere baimbe de dien bebe kuma bi Mali quoi, Mali, ça veut dire que le Mali vaut quelque chose. Et c'est vrai, nous sommes un enjeu important. Ah, donc on va banga jamana ngona. Mais anga jamana te jamana barkamaya. Ok. Ok, basite donc sumano. Mais on y a le kelenge FN la kalowo. Ah, mo bi ni galige ko u ka soro su tato ko na jamfa jugo ko ni nabe ka dinga si anya. Donc mi ma to no lutara ko do ka wuli o ko fe anno. Ebe mun soro ka fawol. Bon, ne koni hakilla tigelen do. Ina fo bo mo ba fo show mi ngomira na modé. Kololo foite ni Italie ko fe. I be ka kuma koro ide. Ala ka hinala. Kololo foite ni Italie ko fe. Barza muna ni ministre yere chamanche bere. Mali ministre chamanche bere ku français. Ministre be ka la maluali ni fin soro. Ni keme ni ada keme sarala. Bi wolonvla e français noy. Donc mo maluali n'a be ka boda nyini ni ay boda so ne bula bo boda ene mele kata tena foka be ko renye ni tuko parce que ay rek mbe fe kata mo ne bulo kololo fuite talin ko fe an yɛrɛ de kana hakilina dɔw don an yɛrɛ kunkolo la ka taa ko dɔw kɛ an bɛ misiri ministre kuma dɔ fɔ sa est-ce que i y'o faamu ko ninnu fila hali n'u bɛ san 30 baara kɛ i b'a sɔrɔ u bɛ k'o fɛɛrɛ labɛn depuis bi o ko min filɛ nin k'an sɔrɔ ko nin labɛnna a mɛnna n bɛ ka min fɔ nin ye sisan o san 30 fɛɛrɛ u bɛ ka hakilinaw de ta sisan nɔ an bɛna se ka diɲɛ mara cogo ɲa cogo di barisa an bɔra ni fɛn fɛn ye a ma kɛ sahaba ye diɲɛ ma u b'o de boloda la sisan dɔw ko ko fɔlɔ n'u taara u bɛ na ni kɛlɛ o temps bɛ na kɛ tan fɛnw bɛ na kɛ tan tɔ nin bɛɛ ye kuma fu de mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka hali bi parce que n'i ye jamana yɛrɛ hali MINUSMA yɛrɛ tɛ n'i ye maa dɔw yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ tɛ fɛ basigi yɛrɛ ka na jamana in kɔnɔ mɔgɔ dɔw tɛ fɛ basigi yɛrɛ ka na jamana in kɔnɔ voilà donc o tɛ MINUSMA yɛrɛ yɔrɔ ye an kɔni bɛ ala deli yarabi hali bi ala ka basigi na jamana kɔnɔ. Ok Karimu o kuma kelen ka ɲɛsin e ma kalo 6 in an bɛ se k'an sigi ni fɛn jumɛn ye ne b'o fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye an ka hakili latigɛ pewu MINUSMA bɛɛ ta a tɛ foyi k'anw na an tun bɛ siran fɛn ye an tun bɛ siran Barikani tagali ɲɛ parce que Barikani avait un pouvoir de guerre ka kɛlɛ kɛ k'u nɔfɛ mais MINUSMA o tɛ MINUSMA o mandat tɛ MINUSMA bolo mais olu taara u nɔ bɛ min a ye mun na s'an ma il faut pas oublier que notre armée monte en puissance o tɛ ça c'est o tɛ tulonkɛ ye dɛ o tɛ kuma fɔ ye quoi o ye tiɲɛ ye parce que olu taara armée ye place ta a ye mun kɛ an bɛ cogo min na bi o ma dogo ma ɲɛsin bi ni MINUSMA taara n'o k'a tɛ foyi k'an na a b'a to fɛnɛ an bɛ marifatigi bɛ dan anw ka armée ma Mali kɔnɔ parce que marifa b'u bolo minɛnw b'u bolo u ka ka taa u bɛ taa cogo di mɔgɔw bɛ ka nin bɛɛ u b'o kana na nin di juguw ma u tɛ o si tɛ an kana miiri o si ye halisa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma dɔrɔn bolo di ɲɔgɔn ma dɔrɔn pe de bɛ se ka an bɔ nin kɔnɔ parce que n bɛ k'a fɔ kɔrɔ min na bi ni MINUSMA taara anw b'a dɔn an bɛ se k'an ka jugu identifier on sait maintenant MINUSMA tɛ yen Barikani tɛ yen donc marifatigi kan kelen de ye
n'a ye marifa ye mɔgɔ bolo sa o jugu dɔ ye o fana ça c'est très important parce que bi ni olu bɛ Mali kɔnɔ ni marifatigi dɔ nana an bɛ a ɲini k'a ɲɛɲini est-ce que MINUSMA mɔgɔ don ou bien barika don ou bien a bɛ tan yanni k'i b'o ɲɛɲini na jugu bɛ se ka cɛli kɛ an ka mɔgɔw kun mais n'u taara i b'a ye o tiɲɛli o tɛ yen mais an bɛ min fɔ dɔrɔn maliyɛnw ye an ye bɛn kelen min ta k'a bolo di ɲɔgɔn ma an ni autorité o halisa an kɛ continuer n'o de ye n'an continue n'o ye foyi t'an na a siran t'an na k'a fɔ ko fɛn b'an sɔrɔ o kɔfɛ ne an ma sigi n'o ye donc halisa an b'a ɲini bɛn min don o kɛ sabati an k'an bolo don an ka faama ninnu kɔrɔ halisa o kɛ se ka laɲini an ka se ka laɲini tɔ sabati halisa. Monsieur le ministre, parce que i ka kuma nu c'est très très important i y'a faamu mais sisan an bɛna don yɔrɔ min na dɛ MINUSMA ko nin mɔgɔ b'a fɔra fan bɛɛ MINUSMA bɛna taga chômage i y'a faamu a bɛna caya mɔgɔ min tun bɛ baara la olu bɛna kɛ cogo di parce que bɛɛ fana jɔrɔlen don donc maintenant en tant que président du parti voilà donc maintenant e bɛ se ka mun de fɔ pour que mɔgɔw hakili bɛ se ka sigi kan parce que chômage kɔni vraiment a bɛ mɔgɔ ni kan dɛ voilà dutigiw fana don puis bɛɛ b'a fɔra n'o taara mais est-ce que aw kɔni monsieur le ministre Ablaye Diop moi je l'ai écouté n y'a mɛn n y'a kuma a ka kuma bɛɛ mɛn a ko k'u hakili bɔ jeune minnu minnu bɛ baara kɛ MINUSMA fɛ k'u hakili bɔ la gouvernement a ma ɲini u kɔ ko kuma bɛna kɛ ɲɔgɔn ye bɛna kɛ pour que u k'a ye nin ko in a bɛ se ka gérer cogo min mais an kana ɲinɛ fɛn kelen ko vraiment ne ka hami ye bi n'an bɛ se ka baara sɔrɔ an ka denw bɛɛ Mali la an b'o ɲini Ala fɛ Ala k'an dɛmɛ wa o bɛ se ka kɛ n'an segira baara la parce que Mali il y a un autre problème qu'il faut dire on a pratiquement arrêté de travailler. Il faut qu'on retourne au travail. Donc, moi je vous ai dit au départ ici, je n'ai jamais été fonctionnaire. Oui. Qu'est-ce qu'un homme peut avoir que je n'ai pas eu? En tout cas, en termes de poste, en termes de place, en termes de responsabilité. Abbé, Doussouko de dos, un engagement. Donc, le ministre est info. Mba donc, gouvernement bénissi. Avant que le ministre Mayerekana, dans tous les départements, dans tous les gouvernements, il y avait un département chargé de la promotion de l'emploi. Mais c'est vrai que fait tellement pression, tellement tombant quand mon engagé nous empêche au cas barrière parce que en la nafo yere en tout cas gérer à kadanye chogomi. N'y a mais souveraineté, choix stratégique et respect de nos intérêts. Ça veut dire que finalité est mouillée. Anga nafolo Mali yere ka richesse en ben à gérer en yere. Namba gérer en yere muna barate zo. Moi j'ai toujours dit le Mali est un pays potentiellement riche. Kuma là-bas, Mali, c'est qu'il y a des intérêts ici. Ni Malita, c'est ça. Il y a combien de millions, de dizaines de millions d'hectares? Diamana inkono, mimbeseka barake, mimbeseka ambeseka seneke minka. Des dizaines de millions d'hectares qu'on peut exploiter, aménager et exploiter. Oui, follow. Flana, Badi Flaya, le Sénégal et le Niger qui sont les deux plus grands fleuves d'Afrique de l'Ouest. Ou bien Mali traverse les surfaces Minka, ou des pays ici traversent les surfaces. Sabana, Mali est 23 millions d'habitants, 65% au génocidé. Nana Niata, culturellement, qui n'est pas cultivateur au Mali? Et Manado So son Minkono, ni ma filet soro, filet ni daba ani bere. Le berger, le pêcheur et le cultivateur. Ni ma sabasoro, il me flasoro, ni ma flasoro, il me quelqu'un qu'on disoro. Il était dans une famille où tu n'as pas au moins un de ces outils. Ni a me bara ko e mouya pour que eka seka na folo soro pour que eka seka dominique. Nous avons de l'eau, nous avons de la place, de la terre, nous avons culturellement nous sommes des paysans. Si tu n'es pas berger, tu es cultivateur, si tu n'es pas cultivateur, tu es pêcheur. Nous avons la jeunesse, nous avons plus de 50% de femmes.
Les travailleurs, c'est les jeunes et les femmes. État là, n'état là. Mais c'est les jeunes et les femmes. Donc, il n'y a pas de raison. Ma Foko, quand tu prends une décision politique de ce genre, parce que c'est une décision hautement politique, que de se battre pour sa souveraineté, tu dois en assumer les conséquences. Ah, voilà. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que je ne te dis pas que une maladie t'attrape en 1 heure de temps. Mais souvent, tu as besoin d'1 année pour la guérir. Et pourtant, tu ne te décourages pas. Depuis dans les années 40, ils étaient en train de se battre. Ils ont créé, par exemple, je parle de notre zone, ils ont créé l'Union soudanaise RDA. C'est combien de réunions, combien de batailles, combien de coups bas, combien de complots pour qu'on arrive au 22 septembre 1960. Wallah, il n'y a que ceux qui ont perdu, qui vont perdre les emplois, que moi j'appelle même des emplois saisonniers. Parce que Amana ke chogo chogo ministre de Natao. Donc voilà, c'est un boulot que tu as circonstanciellement. Est-ce que tu penses que ce boulot circonstanciel, mais le jour qu'on va finir avec la MINUSMA, même si on ne les avait pas demandé de partir, et que la MINUSMA finissait sa mission, la MINUSMA va partir. Les troupes militaires qui sont venues, les troupes policières qui sont venues vont retourner dans leurs différents pays. Les primes qu'ils avaient, ils n'auront plus ces primes-là. Mais il y va de la même pour nos enfants qui sont à ce travail-là. Mais maintenant, il faudrait, dans les négociations, dans les discussions, tenir compte de cet aspect. Et je pense que le gouvernement est suffisamment responsable pour tenir compte de cet aspect et trouver les solutions idoines pour que vraiment les enfants ne soient pas totalement brimés. Mais ce qui est sûr, on ne peut pas faire des omelettes sans casser les œufs. Il y aura des problèmes. Mais on va essayer de les gérer au fur et à mesure. Maintenant, en bas donc, faire le remater. Parce que le bar là, avec Wabi Sarasoro, ou bien avec Wakemesoro, Kalo. Et ben il faut un matin, bon, 600, ni bara, un bana, avec un fier, ou bien il faut, quoi, au cas diamana, mounyamoro, de la fois angata. Ça veut dire que na tunyana ou be sankelenke ou beta. Donc mais tiye tena fo. Mais on de ka tiye fo en dongi. On la tiye fo en moye parce que ni tiye ma fo Allah ba e tiye ni de. Ni tiye ma fo Allah ba e tiye ni de. Gouverner c'est dire la vérité. Sinon quand faut que problème tena ke ou bien mo tena dimi. Mais anyaye mo chama be ya foko du ministre kata me ayaye do dugudo la mo ya foko ministre na tata parce que ou baradama. Mais au politique fana be parce que voilà ou be ko politique fana ke voilà parce que na maillon kele et tu sais qu'à faux tu souffles le chaud et le froid en même temps. Il faut souveraineté, il faut malikura, il faut indépendance, sacrifice de l'autre. Mais vraiment ne connaît pas que faire on fait mique avec cola nga anga parti là ou bien quand faut nyemoroye quand faut akanka fait yoromi pour qu'anga solution soit pour que mo ka seka bara soro ka seka dumi ke chogomi parce que mo fana ni dumu ti bolo bara ti bolo iko horaya bi fana aka gelende mais fin gelema ni ma fin ni ma son fin gelema ndoma à l'état. Ça c'est clair. Les enfants pleurent pour la piqûre, mais il faut la piqûre pour chasser les bactéries. Ça c'est clair. Hein? Donc moi je crois que au gouvernement Hamie Demsenounou, gouvernement Hamie village Minou et forage soro promesse dira Minouma, mais nebadon en seyemi en benake. Gouvernement seyemi ou benake pour que vraiment ou kaseka anga mo sabati ou ka yorola doni ni souveraineté sur là qui fait tellement tomber que nous on a beaucoup de richesses qu'on ne voyait pas mais ben ça pourrait être capitalisé et faire en sorte que anga deun kaseka bara sur même ma faut avec du tikotak mon fodé mais inchallah abenaso. D'accord, Boubacar ni monsieur le ministre Akila mais si ça amena sungalo donc on doit coller au bien Bamako ya il y a femme mais
a fangaba bɛɛ bɛ nord de la parce que ni ninnu taara jeunes mun bɛ nin est ce que woba yɛrɛ de tɛna fɛngɛ puisque e bɛna kuma mun fɔ nin sisan est ce que a bɛ se ka don o jeunesse kunna ko monsieur Misa fɔ wari hakɛ min tun bɛ dɔn puis baara fɛn o fɛn min kɛra est ce que a bɛ se ka fɛngɛ cogo di sisan. Ok, merci. N b'i fɔ i ka ɲininkali tɛnkulin la tubabu ko ten ne tɛna nɛn don n jufa kɔnɔ. Je ne veux pas mettre ma langue dans ma poche. Ouais. Ne tiens de faux. De kulo b'i la o. MINUSMA n ye baara di jeunesse ma. N bɛna min fɔ fɔlɔ o ye an ka faso kanu bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Minnu donna baara in na an ka bɔ MINUSMA yɛrɛ ka hukumu kɔnɔ. N'i ye contrat CDD signé k'a fɔ ko san o san kalo wɔɔrɔ a bɛ falen i kan ka da la ko don min na n'i ka ɲɛmaa ko n y'i bila n tɛ dɔ fara i ka fɛn kan o y'a bannen ye diyagoya t'i da la ka taa fɔ ɲɛmaa ye k'a fɔ ko n ta barisa bɛnkan sɛbɛn a ma yamaruya k'a fɔ k'a y'i ta kuda ye. aw bɛnkan sɛbɛn de kun b'u cɛ. san kelen MINUSMA yɛrɛ aw bɛ maa min yɛrɛ jabala la o tigi ta ye san kelen ye. maa min e bɛ o kɛlen bɛ k'e ka baara la e fana ta y'o san kelen de donc n'i y'a ye o tigi bɛ ka san kelen de bɛ ka di o ma o fana b'a dɔn du jour au lendemain san yɛlɛma na a bɛ se ka kɛ n ka fɛn tɛ yɛlɛma n bɛ taa o de la bamananw ko bilankɔrɔ ɲɛ tɛ gan minnu tun bɛ baara in na o tun kan ka sini sigi barisa u donna u y'a donna la mɔgɔ caman ye baara bila ka taa la parce que a wari ka ca dɔw yɛrɛ ye baara bila ka taa la u ka baaraw kun garantilen don u y'a bila ka taa la donc ni i bɛ sɔrɔ caman ko la i n'a fɔ ministre y'a fɔ cogo min ale ma baara a ma don fonction publique fɛn na a ye projet ni fɛnw kɛ n'i bɛ wari sɔrɔ fɛn dɔ créer kɛrɛfɛ i ka sini sigi donc ni MINUSMA tali min filɛ nin ye o b'a sɔrɔ o projet b'i bolo o bɛ se k'i balo yanni gouvernement ka fɛn sɔrɔ k'o d'i ma ne bolo gouvernement an b'a ɲini u fɛ u kan ka ko jateminɛ kosɛbɛ mais diyagoya fana tɛ. diyagoya fɛ cogo di c'est-à-dire. diyagoya tɛ mun na. diyagoya tɛ ka. diyagoya tɛ parce que maaw bɛ yen nɔ minnu fana bɛ yen minnu tɛ MINUSMA na ni baara kan ka ɲini ka d'olu fana ma donc an ka basigi de nati an k'a ɲini jamana in ka basigi ni jamana in basigira i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min mɔgɔw banna baara ma ni jamana basigira baara bɛ sɔrɔ sinon MINUSMA filɛ baarako yɛrɛ tɛ o anw ka gardien dɔ bɛ yen a ko ni MINUSMA taara k'u bɛ ɲɔ ni malo di olu ma u ka fɛn na parce que basigibaliya de bɛ yen u tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ mais ni basigi nana u bɛ taa sɛnɛ kɛ o u bɛ baara kɛ u b'u yɛrɛ balo donc an ka basigi de bila jamana in basigi de bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ka jamana kanu de bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ o de y'a fɔ n ko soyons patriotes o de tun bɛ ne bolo ka fɔ nin kuma. kɔrɔfɔ tɛ d'accord Jakite voilà an bɛna e fan fɛ. voilà effectivement ni MINUSMA ni a taara a bɛ fɔ ten diɲɛ foyi tɛ ni kɔlɔlɔ tɛ min na diyagoya kɔlɔlɔ b'a la n'i y'a jateminɛ bi plus de à peu près 800 jeunes bɛ baara kɛ MINUSMA fɛ. I ko 800 jeunes. 800 donc 800 o dalu b'i bolo. 800 jeunes mun bɛ baara kɛ MINUSMA. N'i ye jateminɛ maliyɛndenw la nord la yen. N'i y'o jateminɛ bi o b'o bɔ il y a les aussi il y a les prestataires et puis opérateur économique dɔ ye o ye ka MINUSMA bɛ marché di olu ma bon n'a fɔra ko olu taara jagoya gɛlɛya bɛ na gɛlɛya bɛ sɔrɔ mais an ye mun fɔ an ka faso kanu an k'o bila nin bɛɛ ɲɛfɛ mais yanni ka se MINUSMA ma n'i ye jateminɛ ONG dɔw jɔra yan ONG dɔw ka activité jɔra ka sababu kɛ problème ninnu ye tɛmɛn'u la o mɔgɔw n b'o mɔgɔw dɔn olu ye o kun parce que jamana de bɛ ɲɛfɛ. faransi ONG minnu tun b'an fɛ yan nɔ. faransi ONG minnu tun b'an fɛ yan n bɛ mɔgɔ dɔn a la o tun sarali kosɛbɛ mais a ye nin fɔ in na a kɛra cogo o cogo la mais jamana de bɛ sanfɛ an jamana kanu de b'a to an bɛ o kuma ma ka ko wɛrɛ ɲɛɲini o donc halisa n'an ka kuma cogo o cogo la an bɛ jamana kanu de bila ɲɛfɛ
o bɛ n'o bɔra yen n'i y'a ye gouvernement ye nin décision fana ta a t'a ta kunfɛ dɛ a bɛ a fana ni a bɛ analyse kɛ ka mesure d'accompagnement dɔ bila sen kan pour que kɔlɔlɔ minnu filɛ nin ye hali n'a bɛɛ ma se ka ban ka atténuer ka dɔ bɔ a la donc o la an bɛ mun ɲini jama fɛ parce que bi n'i ye politique mɔgɔ jateminɛ bɛɛ hakili jama kɛ don baara la mais baara bɛ se ka sɔrɔ cogo jumɛn na baara bɛ créer stabilité de kɔnɔ ni stabilité tɛ yen donc emploi bɛ créer cogo jumɛn na ni ala y'a kɛ ni taa kɛra sisan et que Mali y'a ka souveraineté bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka stabilité la na i b'a ye emploi bɛ créer fan bɛɛ fɛ an bɛ ka jɔrɔ kɔlɔlɔ ni fɛn fɛn na ni n'o tɛ an bɛ tila ka ɲinɛ nin bɛɛ kɔ donc ne ka kuma laban o yɔrɔ la an kɛ jamana kanu an k'a bila ɲɛfɛ n'an y'o bila ɲɛfɛ nin fɛn tɔ fɛn min filɛ nin an bɛ se ka nin bɛɛ bɛ se ka solution bɛ se ka sɔrɔ nin. mais Boubacar ale ko ka jamana kanu tiɲɛ don mais baarako la an b'a ye yan comme ça APJ bɛ yan o hakɛ bɛ fɔ nin bɛɛ se ka taa est ce que n ko ni hakɛ dɔ de bɛ mun kan ka taa mais a tɔ fana bɛ taa chômage ni fɛn dɔ ka bɔ yan fɛ ka na olu fana ta kan i m'a dɔn ko a ka gɛlɛn. a ka gɛlɛn. mais n y'o de fɔ. mais si t'a jigi kɛ il faut toujours k'a fɔ ko bɔn faso kanu k'o bila ɲɛfɛ bon komi a bɛ fɔ cogo min na nin kɔngɔtɔ mana kɛ cogo cogo voilà k'a fɔ ko an k'a sigi dɔrɔn parce que a bɛ fɔ de aw bɛ Bamakɔ yan i y'a faamuya mais olu bɛ yan fɛ olu b'a dɔn mun bɛ yen. donc n y'o de fɔ n'an ka faso kanu bila ɲɛfɛ ka tila k'a fɔ tuguni ni stabilité nana emploi tɛ créer wa. d'accord. ok donc ni stabilité emploi tɛ créer ça c'est obligatoire. ça c'est sûr. voilà. ok donc excellence n bɛ ɲininkali min kɛ e la sisan nɔ ni kɔlɔlɔ ninnu komi expérience bɛ e la kosɛbɛ ninnu façon bɛ gérer cogo di de MINUSMA talen kɔfɛ ani fɛn ninnu parce que i da don kɔrɔfɔ dɔ la ko an tɛ ka baara de kɛ. donc an dun y'a fɔ fana ko n'u taara ko kɔlɔlɔ b'a la mais e yɛrɛ kɔni bolo ni kɔlɔlɔ sugu a k'a ka gérer cogo di. mais c'est très simple ça a k'a ka gérer cogo di on est un pays organisé gouvernement b'a ka baara la n'i y'a mɛn gouvernement ministre mugan ni kɔ o kɛlen tɛ o directeur bɛ yen sous-directeur bɛ yen gouverneur bɛ yen fɛn caman bɛ yen organisation société civile organisation politique a bɛɛ bɛ yen an kumana lors des assises nationales la refondation an kumana dans d'autres conférences kuma si ma kɛ baarako mana o kumana kuma si ma kɛ lakana ko mana o kumana réunion c'est tɔnsigi minnu bɛ kɛ donc plan de bɛ kɛ gouvernement n'u ka plan d'action. Sisan n'i y'a ta ɲina en plein mois de juin nous bɛ ka taa mais je suis certain que le budget de l'année prochaine le gouvernement prendra des dispositions par rapport à certaines conséquences du départ de la MINUSMA. on a fɔlɔ bɛ yan. mais on a fɔlɔ mais a kan ka ɲini de parce que n ye fɛn dɔ fɔ au départ ici. Oui, mais on est membre des Nations Unies, mais ani jamana si ma kɛlɛ ani jamana si ma kɛlɛ hali France min bɛ ka fɔ mais hali bi Air France mana yan bi yan an ka mɔgɔw tɛ France ye yan an ni France gouvernement dɛmɛ anw de ma bɛn sinon an ni France population an ka mɔgɔw minnu bɛ France mais foyi t'an cɛ mais an ni France gouvernement ma bɛn n'a ma bɛn an ka sigi n'an sigira ka kuma an bɛ na bɛn o. an bɛ na bɛn o donc gouvernement bɛ na disposition konta parce que nin ko in a nana cogo min parce que population yɛrɛ ye gouvernement surpris k'a fɔ an tɛ sɔn MINUSMA la tuguni an tɛ MINUSMA fɛ tuguni mais gouvernement ils sont obligés que population écouter k'u suit mais sisan disposition bɛ ka taa sisan o bɛ na lajɛ parce que olu yɛrɛ bɛ tɔnsigi la k'a lajɛ u bɛna taa cogo min mais gouvernement fana aw hakili la u bɛ sigi ka k'u sunɔgɔ u tɛ sunɔgɔ dɛ u fana bɛ baara la k'a lajɛ an bɛna mun kɛ parce que n'u bɛna taa mais quelle disposition nous on doit prendre pour parer à certaines situations mais k'a fɔ a bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ siɲɛ kelen vraiment tiɲɛ ka di fɛn bɛɛ la quoi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a bɛɛ tɛ se ka régler d'un coup bon n'i y'a ta les gens qui travaillent à la MINUSMA
C'est vrai que quelqu'un l'a dit ici, bon, c'est Sungalo, je crois, mon chama yuka barabla, kata barake municipal. Le municipal m'a délégué contrat du moment me dépasser 1 an, parce que le municipal il y aurait 1 an de contrat de Babolo. Donc chaque fois que tu travailles à la municipal, tu t'attends à la fin de l'année que tu vas partir. Donc ça c'était prévisible. Mais c'est qu'il faut que le ministre et que le travail pour lequel toi tu es là, les Maliens sont en train de perdre leur sang, les Maliens sont en train de mourir, nos enfants sont en train de mourir. On a des villes dans lesquelles on n'a même pas le droit de partir parce que toi tu travailles ici, tu gagnes tes 500 000 ou tes 600 000 là-dedans, on doit se taire là-dessus. Il n'en est pas question. Non, mais il faut Merci. Maintenant, expérience bénévole, expérience bénévole. Parce que tantôt il a dit ici, moi ni de barra il can qui est préparé. Au barra bena bantu watimi. Moi ni chef de famille, il can qui est préparé, ni te ya watimi. Ambe yambi sinantia. Mo chama meta académicien fitinutu. Mo chama kata umodi unchu. Mais si tu ne prends pas de disposition, un pays c'est la prévision. Un gouvernement c'est la prévision. Qui gouverne prévoit. Donc moi je suis sûr que le gouvernement va dans ses soucis de l'année prochaine. Peut-être même que le gouvernement prendra des mesures exceptionnelles par rapport à la situation d'exception qu'on vient de vivre. Il y a une mesure exceptionnelle, c'est-à-dire que il faut bien m'expliquer ça. Le gouvernement ou bien pour les situations qu'on va vivre. Ce qui est certain, à bête c'est qu'il y en a beaucoup. Ou galon. Naya ni le gouvernement fait un galon. Mais en bas du gouvernement autant blanc. Autant blanc, autant blanc. Parce que en bas à la co en beaucoup. Mais quand il y a un affaire na kedjumeni. Nous t'ali. Mais en avant on voit nous ou c'est ça qui encourage les sécurités. Nous dara militaires où tu vas voir ouais ils vont rentrer partout. Mais si c'est un contrat tchaman, convention, il y a des traités, il y a des règlements juridiques, il y a plein de choses qui font que entre ces cafés tchaman qui est tant qu'Ouloubéen. Parce qu'on est membre des Nations Unies. Et ce qu'il a dit, c'est pas faux. Les Nations Unies ont beaucoup de tard. Mais digne de Beka yelema 600. Ni digne yelema il bena yeko tchaman bena yelema. Ko tchaman bena yelema. Et nous ko yelema parce que même 600 maintenant l'Union africaine bafo membres permanents, les 5 membres qui ont droit de veto là. Mais Afrique là. L'Afrique, ça fait combien de milliers, de millions d'habitants? Quelle richesse il n'y a pas en Afrique? Il est abrévé. Richesse, mais l'Afrique est toujours mise de côté. On a discuter encore. On est au courant de rien sauf que Ouben a fait bon. On a même décidé changer. Parce que moi aussi m'a prévoir la guerre d'Ukraine. Personne, il y a 50 ans, personne n'a prévu que la Chine sera là où elle est aujourd'hui. Elle est arrivée là-bas. En tant qu'économiste, je sais un peu certaines réalités. Donc, le monde est en train de tourner. Et c'est pourquoi nous avons fait notre constitution. On l'a fait en fonction de nous-mêmes. Le Mali, il y a 30 ans, n'est plus le Mali d'aujourd'hui. N'est pas le Mali d'aujourd'hui. On a pris notre constitution, on a la constitution là pour qu'elle conforme avec l'actualité du Mali. Et le Mali va se conformer à l'actualité du monde. Et le monde est en train d'évoluer. Il y a une grande mutation qui va se passer à Damena, à Mena. La guerre froide s'est passée, on l'a vu ici, on l'a vécu ici. Aujourd'hui, ce qui est en train de se passer, ce n'est pas une guerre froide, c'est une guerre chaude. Et cette guerre-là, elle est en train de passer et c'est beaucoup de changements qu'on va connaître. Et il faudrait qu'en Malien, nos jeunes n'ont qu'à comprendre que ITCK fin numéro soro nima séguin. Fin numéro te soro nima séguin. Fouille à tes soros. Tout ce que tu gagnes sans être fatigué, il t'a valeur d'or. Il t'a valeur d'or. Donc il faut qu'en son, en la main, qu'on retourne au travail. Si nous avons barama, c'est parce que barabla. Moi j'ai honte
quand ni nana au village quand sur genou sous les arbres en train de panditer et mouna ya ko barate kasoro les champs sont là-bas barate kasoro il y a de l'eau, il y a du puits, il y a du soleil, il y a tout aubena faut ko barate kasoro et nous aussi on leur dit que aucun barama mais c'est pas vrai. C'est pas vrai. Bête c'est que fonctionnaire, bête c'est que contractuel de l'État, syndicaliste doit abo kalaba badon. Aller ka barre moué ka barre sur B ka B protégé. Mais aller badon ko bête c'est ka barre sur. Donc barako ministre Théo barako c'est un grand problème devant lequel nous sommes et on est en train de gérer. Même les puissances, les présidents des grandes puissances là, ou bien élu ou bien toi barako là, problème d'emploi. Et ça existe même aux États-Unis d'Amérique. Mais je le dis et je le répète, je tiens à ce que tous nos enfants aient de l'emploi. Mais il faudrait qu'on aille en fonction de nos moyens et des réalités politiques. Nous avons fait des choix politiques, on va assumer les responsabilités. Voilà, une grande question à monsieur le ministre. Si ça n'a qu'à faire, Fréco, aux Nations Unies, que fait ça va à Colomb. Donc, si ça pour que Malien Beka Famo, en a crise, c'est ça. Donc, au courant des 6 ans, ministre Makakoni, ça c'est le côté sécurité. Mais moi, sur une fin, Mali a Bekono, donc, autour de Israël. Nous sommes membres des Nations Unies, en Amabo. Ni cotisation, mais ça en bas, ni Koumaleke, en bas, et on n'a jamais dit qu'on quitte les Nations Unies. On n'a jamais dit. Isolé. Non, isolation, c'est-à-dire qu'on a fabriqué des. Parce que Mali isolé, quand la sera. Bon, nous t'as fait donc, mais si on était isolé, est-ce que les Russes allaient être là pour nous aider avec, on va acheter des armes là-bas. Mais voiture de garantie, c'est qu'à armes sans aérer. Si on veut armes sans. Mais est-ce qu'on est en train de se promener dans le monde entier? Oui. On est en train de se promener et les fonctionnaires internationaux du Mali sont un peu partout. Isolement au tétien. Donc, avec des temps en hier de là. Mais non, c'est là. Mais nous-mêmes, on va rester sur nous, on n'avancera pas. Mais Kodo Fabé, et qui m'a beaucoup plu, le ministre Diop l'a dit, il a parlé de le problème d'emploi. Il a parlé de la priorité de la sécurité. Mais à quoi une des priorités aussi, il y a l'accord de paix. L'accord de paix et de ces choses et de réconciliation. Donc, moi, l'accord de paix entre les groupes armés djihadistes et le Mali. Moi, j'ai dit il faut séparer groupes armés djihadistes. Que les djihadistes tout à côté, groupe armé à côté. C'est un accord intermalien. Entre Maliens. Ou que ni ministre Tara, accord indicien à tenir. Mais est-ce que n'y a comment? Monsieur le ministre, je voulais ni ministre Tara, ni ministre Tara. On est ministre Wela. Algérie est tête de file de l'accord de paix. On est mis Wela. Mais on est clair. On est mais ni quel kera Sokono. Comment on appelle voisin là? Mimi kera. Ni Wele ikana ukana ideme. Ini idem ou bien idem ka ben. Ote basi o. Yoroshi ote basi. Amma delika ye kele kera yoro mo mana min kumana mo uche. Yamo na kera kele min kera balma ou nyawonche. Kidal, il faut prendre la carte du Mali. La date des Iforas, Kidal, c'est au Mali. Le Mali est un et indivisible. Nia Yemoro Sigraka signé sur un accord de paix entre les frères. C'est pas Bebadoko, ni Tarayoro, Yoroni, ni Malila, ici. Donc, ministre, ils sont ou bien accord de paix. Mais, disposition Kankata, aux dispositions Fana Benata. Parce que le ministre il est à faux. Le ministre des Affaires étrangères l'a dit. Et je sais que c'est la position du gouvernement. Aux dispositions Benata, pour qu'on laisse Seka et Milan Soro, outil. Milan Soro, Ambeseka, Barek et Mille, pour que l'accord in canadien. Parce que un est balmaudé. Un est balmaudé. Et neuf l'année pour la Tombouctou. Maintenant que le ministre follow, et pardon, Johnny Agnini, c'est à Zokao. Et pourtant, je suis rouge, je suis assis entre eux. Mais je suis devenu Sénoufo.
Au Mali, il n'y a pas de différence entre nous. Mais, nafiku de tchayara. Parce que badon, ni ba fait qu'anga Djamana, c'est-à-dire notre zone même quoi. Il y a depuis Sahel, Soudan, Kanafo, ni ba fait qu'à tien, il y a Mali tien. Ni Mali tien, bébé tien. Président de l'Ekafoko, Mali est digué. No digi bina. Ouais. Ate Djamo Oshila. C'est vrai. Ate Djamo Oshila. Ambe minumbe kuma ou bien minumbe complot ni kurtu ni karta la. Ou ka ala deli Mali kanabi. Wallahi ni Mali bina bébé. On ne parlera plus de la sous-région. D'accord. Et ça c'est clair. Donc je crois que accord de paix, minumbe Kidal, minumbe Gao, minumbe Yan, minumbe au centre, ou beba donc Kouloube malien. Intérêt tala anga fara parce que le ministre est venu il y a 10 ans. Ouais. Mais la rébellion a commencé en 61. On a vu la rébellion en 61, on a vu la rébellion en 90. En Sigram, à Mopti, on a réglé le problème de la rébellion avec le pacte national. Ouais. Est-ce que la ministre était venue? Non. La ministre n'est jamais venue. Mais si les Nations Unies vont faire un demain, ce que les minfo, ou ka bara chogo ou ka yelma, le ministre les Nations Unies c'est la famille de tout le monde. C'est vrai. Ou kankana, ou ka service ou minou béa, ou kanka seka minke politiquement, ou kake. Parce que le problème maintenant, l'accord de paix là, à partir du moment où il y a eu un papier qu'on appelle accord de paix et de réconciliation, ça veut dire qu'il y a eu une solution politique. Okay. La guerre est mise de côté. La solution politique là, mais ni n'amba fait qu'à Nyanabo. Mais Ambeseka a chose à appeler nos voisins, appeler les pays partenaires, les Nations Unies, Bébeseka Andeme, Ambignon Deme, Ambabe réglé, Castro le ministre Mana, militaire ou Mana. Il y a un papier, je crois que c'est un départ. C'est déjà une très bonne chose parce que au outil, au barake minande, au barake minande, ni balma ou le ben yoron fait, ni tiedo, ou ba feka ben. Ni tiendo au be hakila Mali en betaye ni tiendo en shit c'est comme Mali tient ni tiendo en be ba fait Mali on be ka ngon mine au barake mina en kanka exploiter nanya exploiter en be bon là. D'accord. Bouakar, vraiment ni jara anyi donc amena comment dit Jakité voilà Jakité donc maintenant RF 600 manquant solution be ere bolo jamana ministre kun akanga ketomna et puis ika folka là-bas. Donc solution mené bolo ministre kola parce que on faut que malin be da crise bi voilà et mina bu fo parce que on do fo ni ministre tara abena ni kololo fo ni kololo fo la ama ni solution du même soro an y'o de fɔ n ko i b'a sɔrɔ a tɛ se ka kɛ ten ni gouvernement ma hakilina dɔ ta kɔlɔlɔ nin kama an y'o de fɔ mais halisa an b'a ɲini gouvernement fɛ k'a fɔ bi ni tagali kɛla mɔgɔ minnu bɛ baara la MINUSMA na ni olu bɛna taa chômage la a ka essayer ka fond dɔ gérer olu ka position na pour que olu ka se ka don yɔrɔ dɔ la rapidement parce que famille de dos c'est comme si les familles vont aller en chômage donc qu'est-ce que solution qu'est-ce que nous là rapidement pour que vous faites qu'est-ce que vous n'y a dit qu'est-ce que donc parce que pourquoi moyen B de will là population B de will là qu'a fait on te nous fait parce que nous te on va en massage au kabila bon non mais à quoi B will là quoi qu'elle donc kololo mun bena se ama o kololo pour que c'est ka que c'est ko considérer donc nous au boray mais mu fo jamaay population yi anga ñini alsa anga bulu di ñom dron le bise ka ambo anga bulu di ñom pour que Mali be kololo geleam kono bi ni ya tabi galon ministre a fɔsa ko galon caman tigɛra ka da Mali la nin bɛɛ ka kɛ ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ a bɛɛ do pour que ka se ka Mali tɔgɔ tiɲɛna mais bi ala barika yɔrɔ bi tɔgɔ tiɲɛ nin bɛɛ ka mɔgɔw hakili bɛ ka na k'a fɔ min fɔra Mali ma tiɲɛ t'a la min bɛ Mali kɔnɔ a réalité
o dɔnna ka ban bi diɲɛ serege naani na o de y'a to bi bɛɛ sɔrɔla ka taa i yɛrɛ sɔrɔ ka taa voter conseil de sécurité o fana ne y'a to tiɲɛ dɔnna o de y'a to o fana bɛɛ taara ka taa voter o fana b'a kɔnɔ donc o la an bɛ min fɔ population ɲɛna halisa an bɛ bolodi ɲɔgɔnma min kɛ k'an ka autorité de transition dɛmɛ pour que ka se nin niveau la halisa an ka taa n'o ye halisa an ka ɲɔgɔn lamɛn n'an ye ɲɔgɔn lamɛn la an bɛ se ka jɛ ka hakilina kelen ta halisa mɔgɔw kɔkuma an k'o to yen an ka kɔkuma bɔ an ka ɲɔgɔn cɛ et que an ka se ka hakilina ta Mali ka se ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ pour que anw bɛɛ kɛ a hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ parce que tant que n'an ma bɔ nin dingɛ kɔnɔ anw tɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc kuma laban min bɛ n bolo ni n bɛ se k'o fɔ n bɛ foli kɛ monsieur le ministre n bɛ foli kɛ Sunkalo la n bɛ foli kɛ Sirefula baarakɛla bɛɛ lajɛlen na n bɛ foli kɛ Sirefula lajɛbaga bɛɛ lajɛlen na diɲɛ kɔnɔ n ye kɛrɛnkɛrɛnya la n bɛ fana foli kɛ n fana bɔyɔrɔ mɔgɔw la n'u ye wasolonkaw ye parce que ne ye wasolonka ye donc n bɛna foli lase u ma k'a yira bɛɛ lajɛlen na ni débat min ni an ka sigi ni ɲɔgɔn caman kunna ala ka kɛnɛya d'an ma an ka se ka sigi ni ɲɔgɔn caman kunna kana ɲinɛ i ka président kɔ dɛ voilà n bɛ foli kɛ n ka président na n ka président ni min Burama Numisa ye voilà donc INPS DG kɔrɔ don d'accord donc n bɛ foli k'a la parce que ale de ye ne autorisé bi ka na nin kɛnɛ nin kan ok donc n bɛ foli kɛ n ka parti tɔnden bɛɛ lajɛlen na hakɛto b'o la salamu monsieur Sunkalo donc bɛɛ ɲɛ b'i la wa bɛɛ tulo b'i la ok ne bɛna foli kɛ yanni n ka don foli la i ka solution wala n bɛna a fɔ jamana marabagaw n b'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen u haminanko ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka yakubayalen surtout minnu bɛ n'u bɛna kɛ degun kɔnɔ n b'a dɔn u bɛna lajɛ ji ɲɛma jɔlen na fɛn dɔ bɛ yen ko mana bamananw ko ten ni fini nɔgɔra ji ni safunɛ b'a ko mɛ ni fɛn dɔ turubila cogo sugu dɔ la hakili de b'a a ko quoi ji yɛrɛ mana nɔgɔ wala n y'a mɔsɔn ji mana nɔgɔ hakili de b'a ko donc n b'a dɔn jamana marabagaw maa si ka degun u tɛna fɔ k'u bɛna maa si to degun dɔ kɔnɔ k'u ma fɛɛrɛ dɔ tigɛ a la nka ko dɔ ye Sanba Jalaki a tɛ wɛrɛ wuli kun bɔ an ka jamana in basigi de bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ni basigi nana n b'a dɔn u bɛ ka laɲini fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a ye an bɛ ka maramafɛnw san fɛn caman bɛ ka kɛ k'a sɔrɔ juru ma ta fɛn ma kɛ o y'an ka timinanja n'an ka cɛsiri ye n b'a dɔn ni basigi nana sɔrɔ fɛn fɛn mana na u hami bɛna kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen o tɛ MINUSMA mɔgɔ minnu ye baara kɛ MINUSMA nɔfɛ o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen u bɛna baara tɛ biro kɔnɔ baara ko tɛ biro kɔnɔ baara dɔrɔn ye o donc u bɛna fɛnw boloda min bɛna to jamanaden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i dahirimɛ sɔrɔ cogo min n'Ala ni kira sɔnna a ma mais o b'a sɔrɔ an yɛrɛ ka t'u kɔ ka faso in de bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ n bɛna maliden bɛɛ lajɛlen fo n ka foli bɛ maliden bɛɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya la n ka foli bɛ CDM yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Baba Sanusi Tangara ye a ka faso kanu n b'a fɔ ni anw ta ye 10 ye ale ta ye 20 ye donc n b'a fo la ka CDM tɔnden bɛɛ lajɛlen fo ka son excellence monsieur le ministre fo a ka cɛsiri la a n'a ka faso kanu na ka Jakite fo k'a ka parti ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ani son excellence ka parti membre bɛɛ lajɛlen d'accord ala k'an bɛn kelen ma ala ka jamana sabati d'accord donc monsieur le ministre i bɛ kuma kuncɛ merci beaucoup vraiment n bɛ barika da aw ye aw ye n bonya ala ka aw bonya n bɛ maliyɛnw bɛɛ fo
malien ma bɔ malien na ka bɔ Kidal ka taa bila Kayi ka bɔ Todeni ka taa bila Sikaso b'a bɛɛ fɔ a kɛra malien sugu o sugu b'a bɛɛ fɔ n bɛ fɛn dɔ ɲini u fɛ u ka sabali u ka sabali u ka sabali jamana si tɛ taa ɲɛ ni sabali tɛ n'a ma ɲɔgɔn muɲu n'a ma sabali juguw bɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ an na kɔrɔbɔrɔw b'a fɔ ko n'i y'a ye basa sera ka don kogo la c'est que a pɛrɛnna de donc maliyɛnw ka sabali ni ko maliyɛnw ka sabali fɔlɔ an ka ɲɔgɔn minɛ parce que Mali ye jamana min ye an ka hasidiw cayara mun na parce que an bɛɛ ye kelen ye n'i ye marifa ta sisan i bɔra kɛnɛma n'i y'a tire mɔgɔ kelen kan a filanan a sabanan o y'i ka somɔgɔw ye parce que an ye jamana min ye hali n'aw bɛ bɔ kare kɔlɔn kelen kɔnɔ aw bɛ kɛ ɲɔgɔn somɔgɔ ye o de ye Mali ye o kan ka segin ka na n'i y'a ye mɔgɔw tɛ kɛ an fɛ parce que mɔgɔw si ma se k'an bila ɲɔgɔn na kosɛbɛ fɛn caman kɛra jamana caman na n t'a bɛɛ fɔ n t'a fɔ u y'a ɲini a ka kɛ yan mais a ma se ka kɛ radio kɛra télé kumana fɛn bɛɛ journaux kumana u ye fɛn bɛɛ kɛ pour que an ka don ɲɔgɔn na u ma se alhamdulilayi rabil alamin i kɛra chrétien o i kɛra musulman o i tɛ chrétien i tɛ musulman i ye féticheur o maliyɛnw bɛ maliyɛn an bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ la preuve c'est qu'on a le cousinage à plaisanterie filanan an ka kɛ kelen an ka don da kelen ka bɔ da kelen an bɛ transition min na partiw bɛ yen association de la société civile bɛ yen fɛn caman bɛ yen organisation caman bɛ yen mais bɛɛ k'a dɔn n'i y'a mɛn parti n'i y'a mɛn association n'i y'a mɛn mɔgɔ yɛrɛ faso de bɛ yen ni faso tɛ yen mɔgɔ tɛ yen tuguni donc il faut k'an ka ɲɔgɔn minɛ pour que an ka se ka jɛ ka an ka faso jɔ k'a jɔ kosɛbɛ bi diɲɛ bɛɛ bɛ k'a fɔ parce que an bɛ kalan kɛ dans les journaux partout i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ ko le Mali a donné le bon exemple mais Mali tɛna exemple ɲuman di n'an yɛrɛ ma ɲɔgɔn minɛ a kana fɔ u ye exemple di an bɛɛ ma et qu'on a réussi à faire dégager à faire ceci à faire cela mais olu bɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn bugɔ ka ɲɔgɔn neni ka ɲɔgɔn buruja o man ɲi donc rassemblement an kana mɔgɔ si exclu mɔgɔ bɛ se ka baara jugu kɛ kunu wa sini mais n'a nimisara a segira ka na so mais an t'a gɛn donc n b'a tila ni balima fila bɛ se ka ɲɔgɔn bugɔ u ka bulon kɔnɔ sɔgɔma su fɛ u bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ tasa kelen kɔnɔ ka dumuni kɛ u bɛ wuli k'a fɔ u fa kelen ma barika fa barika c'est ça le Mali donc n b'aw fo ka sirifila baarakɛlaw aw fila minnu bɛ yan sisan minnu bɛ dogo la k'a yira mɔgɔw la k'a sɔrɔ mɔgɔ si t'u ye minnu bɛ dans les antennes minnu bɛ duguma minnu bɛ kɛrɛfɛ n b'u bɛɛ fo n'o bɔra la n bɛ Sunkalo fo kosɛbɛ n y'a ka kumaw mɛn n y'a faamuya n bɛ Jakite fo kosɛbɛ n y'a ka parti mɔgɔw fo n bɛ CD mɔgɔw fo ne ka parti mɔgɔw b'aw fo ne tɔgɔ la u b'aw fo u b'aw waleɲuman dɔn mais maliyɛnw bɛɛ fo an ka ɲɛmɔgɔw an k'u bonya an k'u lafaamuya an k'u dɛmɛ ni hakili ye mais dɛmɛ tɛ nɛni ye dɛmɛ tɛ kɔrɔfɔli ye n'an filila an ka kuma ɲɔgɔn fɛ n'an kumana foyi tɛ an tɛ se ka min ɲɛ ala ka jamana sabati ala ka jamana basigi ala ka Mali segin a nɔ na ala k'an ka hɔrɔnya segin an ɲɛ alhamdulilayi a bɛɛ ka na yɛrɛ je vous remercie Boubacar ni ye dugawu jaabira
sabula kumakan laban dira Serifukɛ ma voilà donc voilà Serifukɛ a ye dugawu kɛ donc Ala ka a minɛ donc Boubacar donc mɔgɔ min tun b'an bolo yan bi su in na monsieur le ministre Baba Moulaye Aïdara vraiment monsieur le ministre merci beaucoup voilà qui déplacé ka bɔ i nana yan ni heure ninnu la vraiment on te remercie beaucoup ni ce n'o tɛ ka bɔ Grand Sunkalo vraiment merci beaucoup donc il bɛ tangara fo i yɔrɔ la ko vraiment an b'a fo merci beaucoup y'a fɔ ko n'o k'a tangara n'o tɛmɛna ka bɔ monsieur Jakite vraiment merci beaucoup k'i ka président fana fo i y'a faamu vraiment merci donc Boubacar folikan b'i bolo voilà an bɛ sɔrɔ ka kuma kuncɛ. Bokele an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn u y'a fɔ cogoya min na diɲɛlatigɛ la ni i jugu ka guloki i teri kan na o kɔrɔ k'aw fara kuma sera siga tɛ nin na o la an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na maa o maa kun sɔgɔlen Serifula tele la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma an tɛna dan nin ma dimanche wɛrɛ an na kuma an ka jamana kunkan ko ka o de bila maa wɛrɛ fɛnɛ ma. D'accord mɔgɔ min ye an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo komi Serifukɛ y'a fɔ cogo min na donc an bɛ taa Bangɔni na Janginɛbugu la direction générale Serifula TV donc monsieur le directeur Ousmane Sogore vraiment la force tranquille an bɛ i fo k'i walima dɔn i kɛrɛfɛ la direction commerciale an b'u bɛɛ lajɛlen fo les ressources humaines k'o fana fo les caissiers et le comptable ka a bɛɛ lajɛlen fo vraiment ko merci beaucoup n'an bɔra yen an bɛna Moriba Bouya responsable technique Bouya Kulubali an b'a fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen vraiment ne b'o fɔ ale Mango le russe Mohamed Keita Mo donc cɛ kelen min taara ka kalan kɛ Russie jamana na ka na puis ani Serifulalu bɛnna vraiment on le remercie beaucoup i cɛsiri i ka baara la image ɲɛnama ani son ɲɛnama grâce à Mohamed Keita Mo vraiment merci beaucoup n'a bɔra yen Adama S Kulubali ale b'a kɛrɛfɛ n'o tɛmɛ ka bɔ yen dɔrɔn mun ye Abu officiel Abu Jabati Abu officiel an b'ale fo n'o tɛmɛna ka bɔ ah bon GMT an bɛ GMT fo Musa Traoré GMT an b'ale fana fo n'o bɔra an bɛ taa régie la Kotié Jara merci beaucoup Saga Kulubali k'i fana fo Didi Bokoum k'i fo ani Aboubacar Traoré NB an b'ale fana fo ni bɛɛ régie sans oublier Moussa Fomba le rédacteur en chef d'accord an bɛ folikan di ma chauffeur an b'o fana fo sabula olu u bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa bɛɛ bɛ da k'u to fana kɛrɛnkɛrɛnnenya Lamine Traoré an b'a fo min ye Seydou Diallo Jakarija Diallo ani Youssouf Diallo donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn olu ye chauffeur gardiw la sa Cɛkura ani Musa Jara an b'o fana fo ani garde national maaw olu fana bɛ an duguma na o fana bɛ k'an garder an bɛ foli bila o fana ma vraiment an kan k'u fo dɛ la garde nationale vraiment félicitations c'est-à-dire que an mana bɔ yan an mana don o b'an kɔlɔsi vraiment merci beaucoup félicitations à vous donc Aïdara ka maa k'ale fana fo an bɛ bɔ yan an bɛ Assa Sɛnpara k'i fo Aminata Sɛnpara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Go Aïdara Bouaké k'i fana fo Nasirifi Kuyate k'i fo Madame Touré Jɛnɛba Konate k'i fana fo Pamina Sumunu an b'a fo n'ale bɔra an bɛ taa Baba Thiam le fils de Bamo Thiam hippodrome la a ko k'a b'a ensuite a n'a furumuso donc Baba Thiam an b'i fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen Alimami Traoré Dra k'i fana fo Police Zegwa Baga k'i fana fo Lasir Folona k'i fo Musa Tangara k'ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka Tangara an b'a kun cɛ n'o ye donc n'o bɔra yen Ousmane Cherif Madane Aïdara vraiment Yabani i ka denbaya an b'i fo Tamani Janjo Jara donc vraiment san o san a bɛ taa seli kɛ a faso la donc vraiment an b'i ka denbaya bɛɛ fo n b'o de fɔ mɔgɔ ɲɛna Aïdara Ala ka tɔɔrɔsi ani maa ka tɔɔrɔsi kelen tɛ karamɔgɔ vraiment an b'i fo jamana bɛ i bolo dugawu kɛ jamana ye don na nata dimanche wɛrɛ ani invité dɔ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ an k'an bɛn merci beaucoup.